Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Jazakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Je jure solennellement que pour défendre les causes patriotiques, communautaires et religieuses, je serai toujours prêt à sacrifier ma vie, mes biens, mon temps et mon honneur. De même, je serai prêt à tout sacrifier pour maintenir l'institution de Khilafat et je m'engage à exécuter tout ordre conforme aux préceptes islamiques que donnera le Khalifatul Masih. Inch'Allah. Nalaituta. Rafoko. Aminganyanamaya. Apunya. Awawati. Amingan nafulu. Bodi. Nasigida. Ajamana. Amingadine ganyata kama. Wamijia bela jenike. Ngosoka Ahmadiyya Kalfaya Sabati. Wani Kalfaya blabara nyomuna. Okay. Assalamu alaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi. Amena kasjam da o Imam Mahdi alayhi salam alaga do gidali. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا عين فيض الله والإرفان يسعى إليك الخلق كالزمان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا بار فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكذان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والأمران. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك القدر الذي أسباني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يبكون من ذكر الجمال صباحة وتعلما من لوات الهجران. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. وعلى القلوب لدى الهناجر قربة وعلى الغروب تسيلها العينان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا من غدا في نوره وديائه كالنجرين ونور الملوان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا بدرنا يا آية الرحمن أحد الهداة وأشجان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق سمائل الإنسان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة زلفا من الليل أقم الصلاة زلفا من الليل الآية لو فهم لي زلفا من النهار كلنا كم مرة لا أقرأ تمس الصلاة زلفا الليل طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ما شاء الله الحمد لله ثم الحمد لله وننمي أمر يا قصة ko seli ikado alayrabi adamade la ayere seli debi idla seli ke badla ko ba mawa o chedo dilali amma kaja nga Allah subhanahu wa ta'ala mi ya adamade da bay fem se adamade da ala ko ba do ka mambe ka ale dianda fem manje fem manda ala budo o chen korai ambe budo kada ko kanno dilali ko kwele kada ko kan mai ala yara o fa ma cheni o be je ko yano anya bola sega bola ando bola o kanno be ko fara ke fara mi ma pro demise muso che ngala me makala o kani kanno be ko nga fa ke dilali no dilali adamade ala yara amora yoro mi kay yene ko kasro be jam fu mangala ka ko na bolo tare da ni kamali ngalo me ko do bengal sira kede ko do bala fola ra kany mo wala kany mo o ma da bu yagina ay nu kala na sisa abele ke bisinga o de turo ngoro hanya ro wala na gyan sa gadi ayan mo nga watin gonna folo ayan mingala noye amir ko ba folo mi ni ko gara akabara inde de do mando amir ayan kelingala ro do bara ko ya nasu aku yang ra chama be prana kono ngaya mara mi folo ko anu ngere be kono Rabbudu rabbakum. Ode ya rabbudu. Enggak. Surat Al-Fatihah ini pernah ada balik kono naik ko fana lagi. Baru kita dengar ni Allah Subhanahu wa taala mengumpu ko be fana dengar iyyaka na'budu. Oh surat Al-Baqarah ini ye surat Al-Fatihah dium dalam ni. Ya marafuna kono ye ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum chedo surat al-fatihah ta iyyaka na'budu imam mahdi alayhi salam alaiha wala rakako ima amafo ubudu ye ay kada ka mutumi nana alaka kadamne alhamdulillah kana la maliki yawmiddin imam mahdi ko ni mami da shuka adamni redda tu fitratan tatu redda singai ni masai nga ngere bedidi mo o kama qul na'budu ay da tu singai ga nga ngere bedidi mo o kama qul ma fadila Ulu ruwa kula nga aku ni nga fo kul
kadaka min da ranyo ko singa ataba ni re sama ki te tuni o ko mo afra iya kana mo mongtumi gora kana mal biyo bidina tikri e ja tayra o e ni tay nga ngi da ni mo iya kana o ma jeewi adamani dara femi rek ko ala be ko jeewi ko no ko kay ni no ko pew o mana suratul fatiha de ngolon e suratul baqara e kana ko ma yamara folo no kare ya ko nas amma ko ya ko no ya ko muslimuna au silamo au mu dala ko ya ko nas ko na be siman kema ma ko ro ni se jemu annasu akakala nasu Quran hanya ada dari mana doa ama atau ada dari daraja Quran dari udah. Ukama warai kan nasu ya doa mai kokon mai Quran ko iba dari nasau. Oh enggak ada kan aku wati bisuati kita dulu operai apra mu'minu. Ulu dia wati. Ngana jara ka ba bai ko bina sa o no ko borom ko ba o ma ni bina jon da ki kaw o ma ka to lu de o ko na ja ma no na ma to soro o na ma di o ngala ko ya jon na se u adam ma di amo mu ni fo ma sa ma ko ngala ka ta bu yo sumo jira na ti kullu mawlud yuladu alal fitrati ko ada ke fo ke dina je ko ya i bageto i bina te duru bade ka bo wa dara ko o ko nga i bageto du ngono sa olu ma ke chu ya mina je ko ya ko i fona na ba bi ta ko i kada ko de le ba ni la mo wa olu bi no di do olu bi do ni la mo ibu ni wala na ibu da de o illa wa bi bo inna nan hana ga ki ko da gote be bina Allahu akbar do ga na ya yo na su yeno aw adamadu ay masabatu ni awda walli dina dem bagut ani abrama ko am minu bon aw yanga bonya ka tawali nga abatu muso nga na fata soro muso nga herere soro muso nga kiyo ko non la o ko kon yorona de kwa ga gubi la kama alladhi kum masabtu khalaqakum ay awda dal me ko apora rabbakum mina ya daka jona ka febe akema kanga sadi ta fo fen o ko ma ta fo ngo ayo be turu ka pa pe ka sorok au da ka masal badda ka da nemo jala wa ba tan ke ko nemo jala ka ta sa ka so nemo bi o mana yala ko san yo turu ko e kanga mo ko ngan ngem ay ka sarat mo so ko wa ama be turu ko ka ba ko ma fra ya nas au da madu falu ko te am yela luka so ko te am yela luka nyamu sama ay awu sud mo awu sud no de ni no mi sud no mi yela ka de ko mana aw mana jara wala ak na to ala to ka ta to de aw e fani wa aw e ko an ni wa ni ka ka wa asu ni na o mana no mi no to ni ma fo ka ni na ya ko no I ka do ka ko fembe no to de ni na ko fiyo ya ala ba ma au kana to fiyo ba to ka au ala bakli ala ni ala ka ni dabra ibadatu abi beta lo bitadu la ilaha illallah la ma'budu la mashqa la mahbuba la maqsuda illa allah masani nga kanu adata ni feti beni tuwaro no bitadu teru mo la ilaha illallah do beti ni atwadi ni bebe ka wulu de kono dawnya annasu bisabuka ni annasu fara ko singa beta
Ajumana Juma, Ajamana Suma, Adimisa Makora Musuache, Nasu Sipeta, Okoreka, hey, Dimisiata, Makrata, Manganata, Abetata, Utei, Yagana, Ever, Gubala Kapa. Omni Gabashari, Jumana, Ni Jumane, Mangatali, Ogoruna Chamangula, or Ola Japanaka of Betanaki. Njugo mwenye semana ka celebrate. Dabga ni qur'an ya nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum aw kami qur'an ko munane ako ayum batu ko kada ka nyada wa akan tajima benanu bedu ko kwa mtu kumina sakale dula kaba au ka fende baba de tan au ba jugo bemi ndene bemi ndene bemi ala ko da turi ko kaba ni ko ko le ko manya no ka boto kanga ju ya hali go ma dai kadaka ala ko nyaada abi na na be na o be na a pe ka bale do abona na ka akanya no bi ba ka tetri chelu o ni atle kai se ni mulo ni da bol la daro o eni ni ko be nyami ala ye sewa ai se karawa ai se me na ai ye chiwa ikamu be na ni yewa ibe de ka tawati yala ala yoro do no tare ko pa pra do no nya ala yi sura na le la ako man ke ala bo dubai ke me do le ne yawa e ki ta fe e ko ko lo ni re ne ne ta ala bo dubai ke me min le ga daga ne ne ya miri anyi ko na to masai ne do sura karsa o atwa ka do ne be do ne flying fo ngam bala lo bena na flying ba ko absi ka ta ni ake nga alu toyi o ko mana o se na ko kenema ba ko ne fara ta ko anye bala ni Allah o ko na chena Allah ya jale na ka ba ta ya ka wo o ko mo jubu re ka na ba ni ka na du ma ya jabare ni dula ko ga ko ni yu manye imanga tele o ede no mo dere o jo ko na ke to yo manye ra ke ko ka ko no o ere ma ta ala wala di ka pepe ka soro ni dere ni singa ka ni ka te fuyi ka febe ala e wera singira o ngane sira ko be ka soro kana o te ede na mana ala ba ga Emang gede. Oh, itu dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya nak mama. Itu pasang kudu. La biadu. O mana? Anga wati ko na chama na disu mana ko chena de brana. Ira ba kabar. Ira na ala ke. Ngara da yini ngara. Kada ka to mina. Ko manye we masali. Akara kasara tani ibu na akara ko na lai jo mini digida mo ka ko ne o sele ko ra ala mo ko ko na mo wala o ma bona akara ko ne dai shi ko tele da ko yan nasu misra o sigan ngai mai ko peke no ngala na bande adna ku sa ko dai selikula mbeda ala ba ya de kuni ema ku ga ko mami ina ni tela fini de bilawa foga bilawa i jowa e fata kala kaya kala ni be ite bana ngai ki ka jana e bo de o kuma kedo akwa ni bisawni on ni kamaluni o fe be ke tu ma we kamaliya wati ana mi teya no wat tebena ibni misaw da gamne kada ka fo be ko ki ba ka ni la farbo ti so
e be ki mum de bana de kono era kalamo barakalamo anyeno afa akewati ene afodi munnain ngami yandoro qur'an ko de alhaqu mutakaru hatta yadrusul maqad munya awat nene awbal alabatula ketula awatila anyina ko yeje yere malatami ni ode bidon sangalu nye fini nye bulfe nye tuwa di furon membulu akatakarata fono ko yona soro kambi to ko chaya nyona foka tangi ne ala yere ko o kuma bi hatta yadrusul maqad fa fodo sa bala ne kadala ala na hina ayala ne ko kede ay tan ba do may la sal na nay konga mimi ngale ya ko kado ko ikajena na be ben na je ko no ado be ay asangi be mini ni ko dela o asango be de sanga barakama wat barakama oye kamaliya wati dunya wati aw ko fana ya gara be ben wa ala ko Muhammad Muhammad ni ko wala kada ko ye do bari dunya wati oye jien yere timya me jien na awati ni ode ebe fa bulu bi lo kala bi taw no wala du mi fe ko mi soro do me no be nu bi yela ko ci o ni e boro ko no ba kana kecce kana kam to ya ala ko wa no jien na fiya ban buka ta ko no ta ti afo wati mo funanga kamanya suriya wati do ni de ngay fo ti ko wati abbe ko ni ko ngame ko wati ko ko na wa ira do mo baral am da ni do wati na ape yani ka andi pro kan ni ko wati o ba ni akabli o ko manano ambe wati nananu yewu nyene te fana ya wati ala ko nyele be yala ko kara be di me nani ma probab mu mbirde na ya ku shigelela bo jere beni kada kibere ka aba musulmawi amma kalamawi kakra di ko kwa dogora de ka aw funanga waju kam waju jodi akanga kene katmene ka inyo be soro ba ko lena inyo be soro ba ko lena api pa de na tamato ay daga so chama buli ngeto chama bulu kara fini chama ayo faraka fili sabaro chama faraka fili bamba chama faraka fili abbe karam no pe ale ko ko mebi ko abbe karam na de dunu boyro tali konzere tali robe ya bebi be ya bebi ka funna ngiya ni kamanya kera o bedela fokata de se wala sawma ko ko leedi madana de ni so dala ko kamadu nge choro baddo e atriledu aboji be ni kada Amerika ngo joro ma akra to de taw mun akra de mu ni ka ni willa ibriledu ibe femini no ko mun do afembe ka ni sebela de ko re to corona fiu a ni mo du fe ife ko joro e ne ka ni ngal jaabi pablo kenyeta nde akono be aga fami fengol la madu koy ana ko akabu sanne akabu wori na fa tambo ni mo ni ba ko todi de yoro de o de fe me joroba awo ma ka ga yido ni na ko ho chedo
abe bulo kabanga eta dongwe e modo ako wala ka funangeya o ngana mi mana ko ko te mi mana ni pati nga kuna fo etinye ako kando kafo o tara mi de be ako de ni bi eni mo ni ngo ni tan fongo soro kamale ba ho chenu wa jira ku opman ni bana bina anzoro wa tuma koro de febe ngabo sanane akabo jamai akabo febe die kono ya o fle ede bulu bi nganda de ngani shidramo amina do de wa shaykhun bi jihati al-ard yamshi wa liyatu tuqabilu badai فقل له لماذا أنت مؤمن فقال وقل ونهوي يدي شبابي في ثراك عني فها أنا منهن بحثا عليه نيمي ولا لا ويسا ما دون يدفو وشيخ في جهل الأرض Coro dokter aku grume aku nbirime ku tulufio boji wali ya tu fabio lo bati ko boji me kata perna ondo ko dia kata tulufio mana ne ko ma munyara do e kata fenye de kata ko roi ko coro ya lo keta ko hendi aku me ka fenye ko ngani ni boy mereka pun gaya ini. Orang ini wa ati ni mesa pelesa ni yasro an ma diri sega segi di funangela mashi menala nga kabagodo na tana abana de o juwa yore ma shiti to dimisena na kama makro yayi la fa sekula i ka kodo ni ka kikuya o komo no kama do ko he dimisene handi ni mano amado makro na tanto dibido akapade kala sakai o komo dimisya bilay makala tuwani famana ko makro ba be krepe alla na mbileru munu kala kana anji be samwan ko le sirade ni makro ba do krepe ba kala kinya kata ko fedo bilay ci to fi ko makro be abada sisi ajolo imaye be kraw ci sa sele sabinani o wasro kodo karasau ye kodo akerela apori mo ira ke mana mayadila muso furula dew zorala do sara da twali do fursa ala ko hisana ebse ka ko mai zahani ne ala ma fe boyi ngaka ko nyowa bolo ka nyon ne dimise ada ma didi o ko wa nene aw flek funan ya ya wati dida ndobla ba ke te funa ngele koy chendo ne te funa ngeyo ga khalifatul mati salis rahimahullah lo ba we andaru aw khudamu aw to ba aw khudamu muna kada ka aw tikira jena ka aw mo nyama mo me muno be ka ko kesa musofi mana jema ay do ke dala ay ni boy na ni kunama ay do ka ga mutima me mo ko mo mana jese ka ko ngem wa aw de fudamu nga kamale mi no ba fe ha la fada do aga ko ngem na ba sa ka kiro no be aw ya do e man lay musubro ni ya ki de وكما خلفت المسجد الخامس الثالث مثل ناصر احمد هل كبرين قدامه انصار اجتماع دلا اقول قدامه جيت قدامه ملسا
man la ko bele gele la unu ka kene ko ko don ko ngurti nga aw ye ñen do baw aw na ko na ñata ko na sax ni ma ci sere la i wajere do nu ngi farati ko mbaata tam i jo min ngeke froga ta jo min ni wo to la ta ga ka ko no o fata be dina choro ba ka wala dina ka ko wanna yi de ولكن لن أراه إلى الممات ولكن لن أراه إلى الممات nggak nanya deh pokoknya siapa o kuma kamalo kana ka kene shi mai net nanya boy nggak ni wa ni ya tro kati ngai ni ret ke ma kan na tro le o na ti tro fo she kele au o dilani nggak yala au ka sunit le abi ke feji mena mune ko ta wula au busu na mune be kakek toti ko gomarale kakek to ngene ko gomarale wala ma ko je toti banu ikado ne ba fa ko de ala bi bisu ne le ke ibe ngara ma fa na ala ko ne ba bisu na ko patron net la le lila ala la nate mi bisu no na do la che ba ga ba ko no na ko ti ko na umar ni ma ni ga je ko ka ma ga Soalnya ada bekerja boleh sah, jangan. Imam ada Islam aku fadil saya mafle, tacanya mafle. Wayullah ala teri, aku yalau ni maka ala teri ye mume ala mo kiye aku yana. Fadil sabu, ira benar ada. O to kana do wole ni sa ne te wole e falle kan mu yaba bi se ke kala te ga wole ni ara ni ma kala te ya ku ka dem e babande mu me na mo kan ni ara ma ala te ni mu ni nga ya ko to jena ma ga ni ya ce yo ga no ci ko ko nyam ta ga ga wole ta o kuma kan ni ma play Subhanallah, wati mana babu lota. Ape wati ni cuma negara na pro kita dapat Pakistan itu kagak ada. Ang darau, nggak seram beku bau cukup. Amben dua minat tadi ang wawi cah ambil sewa. Anda sebut ala ka hen sidi gadam na albranya nyamadu niya ka ga kana ko ranya sere kada ka farko so han ni be afanga bedenya nga mi nga na tanu farko tebi to kuma febe akewati mani au fle ko delani o kama seli yere mi na wala o keto yere ma au ma do na be sere la seli se ka ke jole se ka me dirti ka me si ka ke to ni yere mi ase so mo be ita ke be la da tiesa o ngala ko cheno ko i kamane ma ke ke o ko mana ikana ma ke ke to mi ala lo baraji mo na tata di ba ni misali me ne ka ke mi ngala ko no ya to ni sabana ma ni se kamana ma ya ke o ko ba e ko le do yere to ala ko je ko korona ko kan fu bi dese e bi se ma bi akeke ni to bi baraji mi me ba turi koro i dale do ka ko isikle do yere to ni ko do yere ni ala bi kamana ma ka baraji mo ka ta kan ala ta ba ma ni ta ko yalla ba do ma Allah ba ke o e maroni i kamana mai ko do keu kadi e gara ka turan ne Muhammad dagan ang gora mandam je gora ma ti na fiu o lu tabi noya ni sisere la o bi ja ba ke o ko i kele ro i fe be ke fa so barara ko ta re re la o ko na fe nga di mo ko lo so te no di mo
korona ay yamba tawa ne kanya ma tarami akara so jolde akara so dalila o fo so le dem da gara bi o ko manga mi ro ko le kono kalo so wat na ado dia inde jamma ni ala ko e nyen ko korona di jamma de fa nga ko man na may ni de sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Allah o mana ni ya yohanna furara ayala ba to la mi awda ni awda na boram no ko muso wala sa o kake ala ya siranya baw muso anake ala fa la joro bawi muso akake mo mu jodo ala o jodo ala wala fa la joro o bis ro fe mi be ere ka ala ka ne mo la nye koro seli ere ko o ere de alhamdulillah imay ko ala na me baraka yoro la ni ala mi bana rabbana wa lakal hamdu na rabbina no fenyi barakatay akelani kabani nga jala ala ya ka nu nga ya ande ko barakata dala do mana seleni ala barakatadi ala ko na ya barakata ko la yi sekatu la atikana ko mi ngira ka baje ko ya na ko ne ma ala se ko dada ko ko na ko na yu barakata wa to je se ko fe to na fo na rara kwa chama gamulu ka tura ko ngaw ka ke wala ta ko la Opa ya takwa ala ngi siranye am to ngi ka siranye ka sago e guat siranye ka dada do re ala do ne ala ne me ka bo ne siranye re siranye ne me ka bo ayowa ne ayowa ne bisra sadini ne bisra mudini ne bisra samanya amu bala ala do ina ala jana ala do amu nyu na kushi karo ke ba ba ra ta la tsara la abe ga ko mo la ra tsira ra tsara la o kuma nyi wala ko shi fu yete kada ka hanga ka hala tsira ya bla ko limi ko no o tewu o te kada ka do ma ci te ki siraw ni o ye faria toro jolini kasara ni no soro ko feina o be sala o be gudula o be warana o be tasmana o be kamono la na mo ka kwa so bola am be bisraw nye ngala me makala be bote jeni ko to o ala ko ngete na tsika bana to te ma ngere o kuma wala ite ni ya lo ko di no ngalundo ko ka tirana ada do amai sira ni ko ale tere boromi o bora alhamdulillah alle ne ma ngeye ki miro la kanani ko bo mono ngo ma bisraki bonya banya ma bisraki bonya banya ni makamba ide mama bonya kera fitini kera bilega ibisinga mbona ko bisrani o ko mono ngo dabrene I kado ala tere go no be ala ne ma ngeye ki miro la ben ki jojo ko ilage sabbi jolibi do na kasara chamana ngai se baje ibulu baje ko da chamage ngaw hata ala istika bon de lega san jolibi foi ma bila be se ngaw hata foi la mi de wala ne jo ko ki wo go ne yimi nuna ama bi do ina malamu ko jeli belo gati mana de o kuma so to fa ka di wa ala ka nema na ko kanya ko defo o ala ngi siranya de bot di boya ngawe ma ko ko to so wala ma sa kwa bete no do ngalo no karo ke ma ka ko siranya aba ka ko ngo siranya ko nyo na ko kwa san ngani ya tan ko no no o de se de alhamdulillah o ma be re mo ya ala mo ngi mo ka na ni o kuma ne de de yo so o to mo ka ni ala be le ni la sa ne mo ro bule na na se bule na ala wa de to le ni be bo ne ka sa no ala ko ti ede ala ko lay ala kre ni yoro de be ka tro ka ko he ne muhammadu ka ala ko ti ala ni soro de
jugoten na mi ala de da barate na ma ko Muhammad tugodi ako amayi ala yare mi ngene yo baraka da bawo afala akuna abdan shakura ngada ko yake mana ya jugu afu mangani ala ko lere ko juma ala ka ka afala kuna abdan shakuran ala mi ngene mata baraka o mi ngene ne be na be yo oye chenye ni kene ya ni soran kamanyo kene ya ba ngene ngane katoi katata da mal chenye ngane ne be ka ka kudu ke ala ya wala iya do suka ka ala gona te kataka kene ko me kene te ene na ta fe ka molo ala mo Israel ala nye ni matwadi ma bo ya ba Israel nya akwai tamama ko tamama ko me ta kabalo ay seli sola ya la sola oye ko mo ma ko mi ala ni ka do wol man no ge ala ko wa illa do flo ko kataka e ka do ka fo seli yere o mana e bo mi ge e seli ta kana i buluku i daku i nyeku i seku o ya soro i do na yala ki nyama nan ko kala be ko ala ko wa i ko du ke yoro ko ne ala ko ta yoro e ko sa o ngolu ka ko tami ge o no ko ta na mi na o fo mo du mo ka fo ni o yoro mi ngo yala jumu be bulu lawa abe nyena wa abe se lawa ayde o ala ko ibsemi na yo ga ibsemi na sarana tamata hukuma seliba ni ko Allahu akbar iduna ala bulu ni ko li la sa kan ni ko ka jumbe wal ala ka ko seli kelelo yani ka assalamu alaikum o ba so ka seli ke ko bayulu no ko ci da na ko mo jum akmi salata tarafa nahari wa tulafan min al-layli inna al-hasanati yudhibna as-sayyi'ati karmagana ayam min ba kani o ko yoro le akmi salata tarafa nahari wa tulafan min al-layli inna al-hasanati yudhibna as-sayyi'ati shu tlekono ala ko ni wati flay o yo ka ko nyamo frada kono o man wati be ad shaka ite birne be barkata akene yere maji akene njoro me mol iki ka do fo niyo ke kanye ki ka do sel do to mo gutani jurube atata bu muna ka to ne de bu da sedda tere sel ta to e to ko nga mo sa wala wa o ne e ite ka ko je ki nya ko je o e ta ko e man so o ne ala nga ju bo mo na se de muna ko dai asara ko ba tray du kelele ya ka tete gola o ko mala ka ko ya la sala ak na ngeen se ko ay ak bana ka ti kabla tawa ka ti kabla singe ka ti kabla ho tama na ko no ala ka kraya ya o la fi dadi mi mo ala ka o ni ye nogo mi nda meneni na ka o wuli ka boy seli tato yoro min ko duke yogo nga yoro min ko duke o lugo ko duke nogo mo la mo mo be ni da ma shite kamen ni fa o ma te ko do ba te ko ni be na ala ko ni ni da ne de ba fa no ngaw dai abana ko ni somala chena ni be na wo nga na yoro ala ko ngalo mo don da mo ne mi ya ba fa ko na ni awi ko duke yoro musoro yoro ko je ka ko no ko la fisma o ko ma ruhaniyatan sibirte o ko na annaw fana na dula na ko ala ko akbar kay ko ta o ko may kunu men ilumuna wa ne la itis la sele do fana ka so ne fana ilumu ka ba pew o mama o bike idlo men ala o ko mana akara do men sella mama ne ko ni makata kana ni makata ya ti ya fa wa ya fa bodata ti o kan be do may le ibi law bala tay so kata angata ala ya yoro la sakote ni ba so ingata te sakata ala la te اتل ما هو يجمل من التوأم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر
mba ke mina mingo mbara ko do bino mina mingo o ta sa ke me fiziki ma anga ina ma era ko ko liya ko la ba o anya ko mina de ki ka do mana ta ka sa ke sella o ti ala nya ma be akangu ko wangi mo na boy nga ta ga ni mo ko boy nya bangu lo bangu wani ke wana ala ya do ala era ta ta ko o mana ambo ta ka sa ke mina no atwa de am fiziki ma ko ko wana nga am ta ka ran ko ra ta ka boni ngene on ta ka ko ngam no bajala tabanina o jago na boy ne o ala ko ay se kura se gimo ka kina ko mo de ka akara to o ay ta to kura ne ala bo mi yendo to mo e ka to ka fo se na kono ay ay na to ta te bana la da ma gunga ni mi se ka ta ka ti be mi do be ka do ka fo jurumu yere ka sabi jurumu goro olu be ke pew jurumu no be jurumu ko e ibayo bidemti o ayami no be an ka butu kono nayo kala o utlu ma ya yabal tabu aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala ko ni fami ni ada on ni gere ada bali darano yere ni ke o kuma o kanga do ko lu no ngona ka be ngala tamo I kado au sanga ko ko lingo na be ala ko tamo o kuma ki kado ni tukura selekena selekena to wano ala ya bi jeme saw ma ko yere ti ka fe ple fiu wedara ja porta lenge wa wele ka tay on ya me esre ti la do ina wa daw ya dina ay ya selma barfa lu ngete fiu ala la ka ni da ko na fa ta banga ni mbeko pe janu mbala mino teje refena fiu ikado ala go la tere mama hadi jami rede sella ki kado je kono fenu mama bawngere no donne mi babe me o chen to go jare akus jamme sella to fuyo ro mama balu bebe mi nyame to be ni balu yara c'est ça abe baraka ko yaw be ni na mamal ko la ya nene wa ya nene akati wa fui na mamal ga ko ya balu ya na soro yiwu salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Amana wajibnawe Imam Mahdi alaihi salam dan sabani wajibnawe ala Rasulullah alaihi wasallam kasabu tanam inna as-sahabata lahum kasukani kadina wa wajhal wara bidiyani inna as-sahabata kullahum kasukani kadina wa wajhal wara bidiyani inna as-sahabata kullahum kasukani inna as-sahabata kullahum kadukari kadinawwaru wajhal wadiyai tahu akaribahum wa rubaiyalihim ja'u rasulallahi kal fuqarai inna as-sahabata kullahum kadukari kadinawwaru
السيوف تشاهدوا بخلوصهم شهدوا بسلك الكلب في الإملاء إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء هدوا المواتن كلها من سلكهم أفضوا لها في كرة رجلان إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء الصالحون الخاشعون لربهم الباهتون بذكره وفقائه إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء كون كرام لا نفارق بينهم كانوا لخير الرسل كالأعضاء إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء يا رب فارحمنا بصحب نبينا يا رب فارحمنا بصحب نبينا واغفر وأنت الله سبحانه إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى من سب أصحاب النبي فقد رضى حق فما في الحق من إخفاء إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء يا رب فارحمنا بصحب نبينا واغفر وأنت الله سبحانه إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء إن الصحابة كلهم كالباء قد نوروا وجه الورى في الياء السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
alhamdulillah ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanu ambe sharia ka ko adama ni ma ma teda bula ron ko ye batoli kanu manini ka manara Allah subhanahu wa ta'ala amtlaka sharia ka ko la Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada la ka jani wa ka chidelu no bara bani Allah subhanahu wa ta'ala fe anema kishi an baraka ji ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anini ka sahaba anini ko bo senda senda Allah ka sallallahu alaihi wasallam no bara ambe foli nyashi anga mali jamaatu nyamagoro ye amir sahib okata se akadanga ma ani missionnaire kada jele ani invité min bora jamana woro la ani woro la kana ani khudam fam fe no ya se kana kaya okata se ma wara fam fe o kon nana dalkan ijtimaina amba fa bada jele assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah kofe somadana wala ndamini odira amma ko anga kuma ko kan no de ijtima yere thème principal yi oye jeunesse contemporaine défis problèmes et solutions manana ni Allah sunama angar diga man kemiya min na ko kadaka abini kuma ndam ne bali ya ko wati ti bolike wala amana la je ala mabawna na fama ko tuma ko insha Allah ambura kan tamnya mi ko nazarana pamana le ambi bitlele mina o funangenya gelaya minum be wala ngobo minum bala ani olu kan lansira jumum be ni Allah subhanahu amina kuma ka be ko mo nanye o takala je yanna ka ma fanka ka ni ka famia ma be fami non ko ye jeunesse no ye shifin la ko nangenu o dagu nye ni o takula je o kame jonu ma adama dinya ko nana la ma menu ni ubora demsenya ko no o ma ke chokoro bo ye o fulana ni nche demsen ko ju tabli nga chokoro bo fanate o fulana ni nche kere yana ambi jablu mo no ko dabla ma diye o ba damne san hakamna san tandu katabla san binani o frontière mun kono nala o manana abi boli olu de ka kosebe oni o ta ko laje o yo wati adama de ka wati kono nala wati mini nafa belebele babbi Allah kadaka o ba soro itemana demsenya kono nala demsenya mi kono itakade de minne ka famu jira ila ka idde ke famu Allah ya so ye wati do ke kalana demsenya kono nala ngani santam jatemene ebita so ma yoro ni duna kalana maka na kalana sanka na no jatemene do ka san woro hake santam du kan so isra class kono nala no ye defi amba ya hali kalana era ebita so niveau ma yoro mina o waso ye dunya mi soro ni ya ke aketula ka kalana ka aketula o dunya yi bato e yere se gi firi yere sa ka dunya woro ni ni class kono nala mai mana defu ni bi i permette ko kada ka wasoro e duna wati do no wati min kono nala e ye famya ni min soro dem sina kono nala e yere se ka nyanya ni woro ke yere ka wuli ka joro ke yere kada ka wati wasoro far ko lo yere fanga do soro hakli ye kwala nya do soro ka se hakala kene ya be far ko lo la ka se hakala e ka nyana na ya to kono nala o kene ya lo fanga no hakli ja iti soro demsenia o basoro halima kwa kase toka jebala famia masi magrobaya basoro sengom na desong na banon chayara o kumana wati de konona la fango febe ni adama de mo be ola kabara kelo e kanyana ma ya kono kana pake o kumana o bebeta nyokon soro o kumana jeunesse dagunye a femimbo abinafo adama de nyakono bara ni adama de kan oke o bara kemina bebe fara nyonka ka didi ma wati mi kono nala ko bara ke o kumana o ye ikafuna ngenya wati di o la ko problème ci mom bebe o la o problème no solution ci mom bebe ko
a problème ka chance ka be fo am bi dam don tomo ala ko man bi mamanu ko inshallah o doy jumé kalambaliya am mi wole ko ignorance no ye kalambaliya o ye fenye ministre ka jouer adama de ka fune ngenya ko nala mimi ka sababu ye e ka wuli ka jomi ke ka bara minnu ke kalambaliya bato exekuke kadaka kala dabo kunye e ka famia do ni dunya do besoro mimi ke ima yele kai se da ro kai ta frando o no be jedum o mana bay ka fo a joyoro biye e kanyana ma yalla ko sebe aflana se kaminta ana bi nyana ma ya kono nala problème baba minnu be kere na fu na ngene kunda o doy jumeye jogo jutuya minnu be nam se ko wele na ko délinquance donc e bay ka fo o ñoo ñene do anga bit le la ko sebe yalla solution di même se ka soro la katase ni wati funa ngeni ikanga femi wole ko responsabilité ko mana e yere kanga se ka se ola ka responsabilité docta ngai bay ka fo irresponsabilité o fana le ñobi ñe ko sebe ni wati no ko nana no goray problème do fana jmeñe ni wati anya ko chukunango adama de ko bi baraka mina fon fela ngoso ka baraka ikanyana na ya kono la kanana ke o be ta nyon soro ila wati la onga o baraka na nun kanata kanyanya ni kala ni formation ke o ko manana mi bato e bi na fasoro ikanyana na ya kono la o formation kono na danya manana o fana na se ka problème ye fo ka tase imana kalan ka tugo imana donya ka tugo imana formation ka tugo iya adama de adama nyanya se ka ta fembo no do bi talike joko mo nyaw les valeurs morales et humaines donc ambaye ka fo o fana bi ambi shishila kamje ko sebe o ko manana mi ke sababu yutuni an kana na fami soro na na fo na nyaay abi yalla ma ka problème an toro yutuni mana ambaya ya bitlay fanala o jeune kele nunu wati mina baraka na dile do ka baraka na e amba ka kamuge kata mi fenchu ta drogu oni anyo no tuni o ko mana mimbi anga baraka na nunu mi dirama ka baraka na e abena na yu be franyonga kata sama charo la blalas o fanana problème bele babi anga sidaw ko nanala no boray amba kunjeni halu ta be wati dese kama amba kunjeni mi o ye ambi bitlele mina femi nyo nyene no ka me fem beka no ye réseaux sociaux o fana kelele sababu ye kanana ka to bela jela ka bela de chi ni ala sama ni point nu amana to monike nonuna ka kuma nonunka doni o la yana ga do kono ala sallallahu alaihi wasallam aka hadith sababu ya ba fanyo ko اغتنم خمسا قبل خمس كو فندروبي إجيجا إكي بروفيتي أولولا كولوك نوبو كان نفسرولا يعني فندرو ورچه فندرو دوبي إجيجا كولو نفبو يعني فندرو دوچه ويجمعي حياتك قبل موتك إكانيانا مايا إبروفيتي إكانيانا مايا إكانيانا مايا نفبو أتنوبو يعني سياكنا أفلانا وصحتك قبل سقمك كنيا على كنيا من فرقلك كنيا بنا كنيا على يو كنيا من كي كون نفبو يلي بنا كنا وفراغك قبل شغلك واتي بيبول واتي تامبي اوكازيون بي واتي اي بروفيتي اكواتي نفبو يلي اوكيباسيون نيغون كنا اوكمانا ko yadni ko kacaya wati reti sobli yano wati kana kadaka ye fenga wi mama fengo dodo na janwa jen kono na nyana ya kono na wati na bololo ka kodo ke o ko yanu che wati bi bololo wati na profite wati la abdaka ka foduni washababuka qabla haramik ikafuna ngenia ika jeunesse i profite ola
yani ka kɔrɔ i ka jeunesse a nafa bɔ yani kɔrɔ kana waghinaka qabla faqrik ana duruna i ka nafolotigiya nafolotigiya bɛɛ tɛ nafolo yɛrɛ nka ala ye adamaden sɔn fɛn o fɛn na o bɛɛ ye nafolo ye o kumana olu fɛnw b'i bolo waati min na k'i k'olu nafa bɔ yani fantanya kan fakuru dabunya kɔrɔ ye fakatu shay adamu shay fɛn tanya o de ye fantanya ye fɛn t'i bolo waati min na o de ye fantanya ye o kumana k'a b'i bolo waati min na a nafa bɔ yana ka bɔ i bolo ni hadisa in bi dayɛlɛ an ye kosɛbɛ an ka walanda kɔnɔna la o kumana n'an y'a ta k'a lajɛ an ye ni problème minnu fɔ an b'a ye k'a fɔ an y'a fɔlɔ kɛ kalan ye an b'a ye k'a fɔ kalan nafa ka bon kosɛbɛ o kumana tiɲɛ don jamatu a ka ca la bɛɛ bɛ kalan na bɛɛ bɛ kalan dɔ la a kɛra ekɔli ye a kɛra madrasaw n'a ɲɔgɔnnaw nka i mana kalan ka dɔnniyaw bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ kɛ maabaw ye cogo o cogo e ka o kalan in bɛna responsabilité dɔ de di i ma i bɛna baara minnu kɛ nka diinɛ ni diɲɛ o fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ mɔsɔn baara ɲuman résultat ɲuman sɔrɔ o misala n'a fɔ kininse ni numanse o de b'a to taama yɛrɛ bɛ équilibré ka dalakɛɲɛ ka ɲɛ cogo min na walama ni farikolo o bɛ cogo min na walama cɛ ni muso wa diɲɛ ani diinɛ fana de bɛ o fila bɛ taama i n'a fɔ kininse ni numanse ɲɔgɔn nɔfɛ o bɛ cogo min na i ka diɲɛ kalan e mana o kalanbaw kɛ cogo o cogo diinɛ de bɛ tɛmɛ sa i b'i sen da yɔrɔ jumɛn na n'i ka kalan ye mɔgɔ a ka i nafa maa kalanbaa joli bɛ yen nka olu de kɛ bɛ problème ye tuguni kalan b'u la nka diinɛ faamuya ni dɔnniya minnu kan k'o sɔrɔ k'u ka kalan gide k'u sen da yɔrɔ dɔn a ka kɛ nafa ye a kana kɛ tɔɔrɔ ye k'u jɛ o la jeunes kɛrɛnkɛrɛnnenya furudamamadiya olu kan ka nin kalan in fila bɛɛ kɛ fɛn min ye diɲɛ yɛrɛ faamuyaw diɲɛ yɛrɛ ɲɛɲini o kalanw ka olu kɛ fo ka s'a dan na en même temps ka diinɛ ɲɛɲini ka d'a kan o de bɛ kɛ lumière ye ne yɛrɛ kɔrɔbayara don min na ka kɛ responsable ye o kuma na o lumière b'i guider i b'i sen da yɔrɔ dɔn o kuma na mun kosɔn xaadimu degele kana to yen o kuma na min ni c'est-à-dire kalanbaliya o dibi o ka kɛ o la xaadimu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka i jija o kuma na ka kalanw kɛ minnu bɛ ekɔlisow la alhamdulilayi olu b'a sira ka kaba nka bi na kalan kɛli nɔgɔyara sira caman fɛ hali kɔrɔbayalen i bɛ se ka i ni da ko dɔ ɲɛɲini ka kalan ka sa ka tila ka nafa sɔrɔ a la o kuma na ka d'a kan a b'a sɔrɔ i bɛ waati min n'o ye jeunesse ye baarakɛminɛn bɛɛ dafalen b'i bolo fɛn o fɛn ka di i ye k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn i bɛ se k'o kɛ o kuma na o kuma na défi o kan ka kɛ jeune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen c'est-à-dire défi min bɛɛ lajɛlen kan k'o lase kalan kɔnɔna na ka d'a kan défi ye ka i kɔ a da fɛn na fɛn min n'i yɛrɛ fɛ i n'a fɔ a ka kɛ ka gɛlɛn walima i tɛ se nka k'i kɔ a da la k'a kɛ f'i ka se ka défi ka relever problème ye nin ye solution ye nin ye i kɔ a da la i k'a kɛ o kuma na xaadimu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka défi min n'a kan k'o lase kalanko la o de ye bɛɛ lajɛlen de b'a dɔn tiɲɛ na ne kun kalan na nin fɛn in ne mago bɛɛ bɛ na ka nin kɛ kalanbaliya min y'a to e m'o sɔrɔ i dun ye jeune ye o kuma na ka défi lase yanni san wɛrɛ cɛ walima yanni san saba yanni san duuru fo ne ka fɛn in ɲɛɲini ka kalan ka sa ka d'a kan i ye jeune ye a baarakɛminɛn bɛɛ dalen bɛ i la an kan ka défi lase o kuma na an bɛ bɔ o kɔnɔna la n'an bɔra o kɔnɔ délinquance ani irresponsabilité fo ka taa se drogue taw ma olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ ninnu dalen bɛ ɲɔgɔn na cogo dɔ la funanŋɛniya an ka karamɔgɔkɛ bɔra k'a fɔ sisan
sanu do nafolo min ni nafolo ma fɛn wɛrɛ foyi t'a sɔrɔ a ka giri sanu a ka giri jama a ka giri nafolo ma fɛn bɛɛ lajɛlen nka nafolo min do a ti to i bolo i ye baara k'a la o a ti to i bolo i ma baara k'a la o a ti to i bolo ka da kan ni kɔrɔla na a bɛ taa a kuma na o de ye ladilikan ye jeune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka da kan b'a dɔn an fɛn o fɛn filɛ yan si tɛ si ka waati dɔn si tɛ si sa waati dɔn maa si t'i yɛrɛ ka waati dɔn nka an kelen-kelenna si kɔni t'a bila an bolo la an si ka laɲini tɛ ko i ka sa denmisɛnninya kɔnɔ an bɛɛ bɛ san janba dɔ de miiri a dɔgɔyalen san 70 ye ka taa san 80 ni san 100 ko i k'o bolo ɔ depuis o yɔrɔ la i kan ka dɔn k'a fɔ bi cɛkɔrɔba san 70 bɛ cogo min na e nege bɛ si hakɛ min nɔfɛ i sera i bɛ kɛ bi cɛkɔrɔba ɲɔgɔn de ni dun kɛra o ye kɛnɛya min b'i la o tɛna kɛ yen bilen i yann'o ka bɔsi la sa o e dun ɲɛbɔ bɛ cɛkɔrɔbaya fɛ i tɛ baara kɛ n'i ka denmisɛnninya ye ɔ nka an bɛ mun ye i bɛ o zeniya kɔnɔ waati min na i bɛ taa kɛ dɔrɔgutaw kojugu ko minnu ni kun t'a la nafa t'a la o kuma na i bɛ taa i ka zeniya nafolo in k'a bɛɛ ta k'a bɛɛ fusu ko kuntanw na ni kɔrɔla waati min na sa kumana problème daminɛna taa yɔrɔ tɛ yen jigiya tɛ yen cogoya tɛ yen foyi tɛ yen i bɛ tila ka taa kɛ doni ye tuguni mana ka ɲanama tɔ kɛ fo n'ala ka ɲanama kelen-kelen min o kuma na cɛkɔrɔbaya ye ladilikan ye denmisɛnnin ma k'a fɔ e ɲɛbɔ bɛ cɛkɔrɔba si min fɛ i t'o sɔrɔ fiyewu f'a ka sɔrɔ i kɛra cɛkɔrɔba in yɛrɛ ɲɔgɔn ye a bɛ se ka yɛrɛ ta juguya n'o yɛrɛ o kuma na n'a bɛ ten i ka denmisɛnninya a tɔnɔ bɔ ni a donni ye daw fɛ min bɛ kɛ nafa ye i ma i ka cɛkɔrɔbaya kɔnɔ a bɛ kɛ gɔ ye i bɛ sigi gɔ min suma la n'o kɛra e ye baara minnu kɛ n'o ye e b'o kalan n'o expérience sɔrɔ ka tila ka kɛ nafa ye denmisɛnnin wulitaw ye ka sira don olu kɔrɔ tuguni ka da ka e yɛrɛ tɛmɛna fɛ i bɛ se ka walala de o kuma na i bɛ tɔnɔ caman sɔrɔ sɛfan kelen la e yɛrɛ b'i sigi i ta tɔnɔ suma la i bɛ tila ka denmisɛnnin wulitaw fana bilasira tuguni xaadimu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka ni dusu de ta ka nin miirina de ta nin tɛ yanni san wɛrɛ cɛ ye dɛ nin ye ne yɛrɛ ka zeniya kɔnɔna na yanni ka cɛkɔrɔbaya cɛ nin y'o de ye sa o tuma ni cɛkɔrɔba tɔ ye hakɛ de b'o dɔn o tuma na e bɛ mun de kɛ i ka zeniya kɔnɔ n'i bɛ t'i sigi o suma la i ka cɛkɔrɔbaya kɔnɔ o tuma na ka bɔ ko kuntankɛw a dɔrɔgutaw an bɔra ka kɛnɛya min fɔ k'i ala kɛra sɔlɔ i ka kɛnɛya nɔ bɔ dɔrɔgɔ a bɛ kɛnɛya de ya ayi a b'i bana e ka zeniya nafolo b'i bolo a b'o tiɲɛ a b'i bana sima k'i to denmisɛnninya yɛrɛ kɔnɔ ka kuma dɔ cɛkɔrɔbaya kɔnɔ o bana tɔ bɛ taa juguya bana kuntankali dɔ ni fɛn dɔ bɛ taa wolo la dɔgɔtɔrɔw ka mansinw t'a ye foyi ka d'a kan e yɛrɛ farikolo éléments de tiɲɛna olu dɔ tɛna se ka tila ka bila o nɔ la yen furakisɛ tɛna se ka kɛnɛya foyi tɛna se ka foyi k'o la yen ɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ dɔrɔn man ɲi o kuma na anw minnu kɛra kudamu ye bɛɛ lajɛlen de kan ka i jija ka o layidu ta i yɛrɛ ye k'a fɔ i bɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ sulimafɛn ninnu kɔni ma pewu ka d'a kan a ma ɲi i ka hadamiya image ma au contraire i b'i ka hadamiya nafolo in a don daw de fɛ min bɛ e nafa ka maa wɛrɛ na min b'a to ne donna cɛkɔrɔbaya kɔnɔ o kuma na e b'i sigi o suma la ka tila ka ɲɛ denmisɛnnin wulitaw ma tuguni ka kɛ olu ma yelen ye o kuma na bɛɛ lajɛlen kan ka nin dusu ta layidu ta i yɛrɛ kɔnɔna la o kuma na yarabi ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o kuma na an bɔra ka jogo ɲuman minnu fɔ o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ dɔnniya minnu ni fɛn minnu sɔrɔ an ka zeniya kɔnɔ mana ka gide an bolo olu bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ a ye diinɛ sira de ye o kuma na Khudamul Ahmadiyaw i ka kalan a kɛra école kalan a kɛra kalan fɛn o fɛn o man k'i bali o tɛ se k'i bali ka diinɛ ɲɛɲinini na o kuma na ka i ka diinɛ ɲɛɲini
ngoso e yɛrɛ bɛ ɲini min fana la i ka se k'aw nafa sɔrɔ ka se ka baara kɛ ni o ye o la yan yɔrɔ na Imam Mahdi alayhi salam a ye ladilikan dɔ di jamaatu ma ta'lim lil jamaa tiɲɛ don a dɔ bɛ safinatu nuhu dɔ wɛrɛ bɛ min bɛ ka bɔra kana n'o ye mawahibur rahman o kuma na a y'o sɛbɛn arabukan na o kɔnɔna la yɔrɔnin dɔ an b'o tɔmɔ o bɛ an intéressé yɔrɔ la Imam Mahdi alayhi salam a b'a fɔ mawahibur rahman kɔnɔ o kumana topic min n'o ye ta'lim lil jamaa a fɔ fala tamilu ilayha o y'a sɔrɔ kuma daminɛ camancɛla mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ilayha ila dunya fala tamilu ilayha kullal mayl k'a kana yɛrɛ bɛɛ di diɲɛ ma dɛ fa innaha sabiha wala kasayl ka da ka ko diɲɛ bi n'a fɔ kɔkɔji de n'i y'i k'a kan a b'i dun mana ji bi maa dun cogo min ko diɲɛ fana ye kɔkɔjiba de don a yɛrɛ ka jugu kɔkɔji yɛrɛ ye wala taqsiduha mushaykhun min ad-din akana diɲɛ ɲini cogo la maa min fɔ jɛngɛn bɛ ka bɔ diinɛ ma k'i yɛrɛ bɛɛ di diɲɛ ma kana diɲɛ ɲini n'o ye wala kana diɲɛ ɲini illa cogo la maa min fɔ subulillahi kal khadir k'a kana diɲɛ kɛ foyi wɛrɛ ye fo n'a bɔra dɔrɔn a ye diɲɛ de kɛ ka baara kɛ den ye a y'aw ka diɲɛ kɛ diinɛ ka baara kɛ den ye kana diɲɛ k'aw teri ye diɲɛ tɛ maa teri ye a y'a kɛ diinɛ ka baara kɛ den de an mago bɛ nin yɔrɔnin de la o kɔrɔ ye e bɛ fɛn minnu sɔrɔ diɲɛ na e bɛ tila ka olu don diinɛ baara daw de fɛ ɔ n'a fɔra ko k'i ka diɲɛ don diinɛ baara da fɛ o kɔrɔ tɛ ko k'i ka nafolo bɛɛ ta ka taa bɛɛ di k'i yɛrɛ sen bɔ a la e yɛrɛ ka diɲɛ ɲini in dɛ wari ɲini denbaya baloli kalan ninnu fɛn fɛn nin bɛɛ ye diinɛ baara dɔ de ye e b'o kɛli min kɛ ka ɲɛ ka bɛn diinɛ ka laɲini ma o ye kɛlen k'a don diinɛ da fana de fɛ tuguni o de la Alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam talabul halal jihad ko hali bi i dahirimɛ ɲinini min kɛ ka i ka denbaya balo k'o ye jihadu de ye o i b'i baraji sɔrɔ o la o i b'i balo min ɲini lɔgɔma i muso bɛ lɔgɔma kelen ta ne de ye balo ɲini ka don k'o bɛɛ lajɛlen baraji bɛ i ye o ko wa ko ɲumanw na Alakira sallallahu alaihi wasallam ɲuman yɛrɛ min ka ɲi sarakati min ka ɲi ɲuman min ka ɲi ka tɛmɛ ɲuman bɛɛ kan o ye i ye ɲuman min kɛ i yɛrɛ ka denbaya ye o kumana i b'i fini baraji bɛɛ lajɛlen baara ye cogoya o kumana ko a ye diinɛ ka baarakɛden ye a kana a yɛrɛ kɛ diɲɛ teri ye k'a fɔ an ye fɛ tuguni watawasaw bil af'ali la bil aqwali ko a ye ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn bilasira ni kɛwalew de ye aw y'u kɛwale aw jogow n'a kɛwalew ka kɛ walanda ye maa tɔw ye a ye ɲɔgɔn ladi ni kɛwale a kana ɲɔgɔn ladi ni dalakan ye e bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔ ye k'o k'a kɛ e yɛrɛ t'a kɛ nafa belebeleba bɛ n'a ka d'a kan ni donna xaadima kɔnɔ o kuma na muso furu san b'o fana kɔnɔna la ye e bɛna muso furu tɔni a bɛna f'i yɛrɛ ma ko ba ɔ e yɛrɛ misaliya e jogo e ka kɛwalew kan ka kɛ walanda de ye i ka denbaya ye e ka denmisɛnnin wulitɔw kan ka e de ladege e ka cogoyaw kan ka kɛ ladilikan de ye i ka denmisɛnninw ye mana ne m'i ka xaadimiya don da fɛ min b'a to e denw b'a tɔnɔ sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di mana ka baara kɛ ni ninnu ye ko waati kɔni banna ko miniti 5 ko ye duma fɔ la fɔlɔ o kuma na an da tɛna se ka maga a bɛɛ lajɛlen la an bɛna kuncɛ ni min ye an nanen filɛ nin siman min kɛnɛ kan an ye baara minnu k'a kɔnɔna la ɲɔgɔndanw de don ɲɔgɔndan bɛ don i kɔnɔ mana min b'a to i bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ mana o bɛ taa a y'a ba fɔ yɔrɔ min na fastabiqul khayra a ye ɲɔgɔn da ko o kuma na jeunesse a nafolo min a baarakɛminɛn min Ala y'o d'an ma an kan k'a kɛ ka baaraw kɛ ka tila ka ɲɔgɔn dan kɛ o la ka d'a kan mɔgɔ kuma dɔ la a bɛ k'i kɔnɔ k'i tɛ se ko dɔ la en tant que i ye jeune ye n'i ye kɔ da la i b'a kɛ f'i bɛ tila ka taa ye ja foyi yɛrɛ t'a kɛli yɛrɛ man gɛlɛn an kan k'an kɔ da fɛn bɛɛ lajɛlen la nin cogo de la
i yɛrɛ fɛ ti se fɛn fɛnɛ kɔ da laban nka an kana ɲinɛ k'a fɔ an sɛmɛnjiri fana o ye ala de o ye dugawu de an ka dugawu kan an bɛ sendɛgɛɲɛ fɛn fɛn ta wa ka lɛtiriw sɛbɛn k'o ci kalifa ma ka dugawu ɲini a fɛ o kuma na ale de ye an bi jiri bolo bi gili sama jiri ju la ale de ye jiri ju ye o kuma na o kuma na n'o tɛmɛna ka bɔ yen jɛɲɔgɔn ɲumanw fana an ka olu ɲini an k'an teriw kɛ maaw ye maa minnu olu yɛrɛ bi e ɲɛ yɛrɛ b'a dɔn karisa bɛɛ ne ɲɛ jogo ɲumanw ni waleya ɲumanw ni fɛn bɛɛ la o de kɛ i teri ye o b'a to e yɛrɛ bi o bɛ sankɔrɔ ta ka hali n'i ma k'a ɲɔgɔnna ye i bɛ gɛrɛ a la o kumana a b'i niveau yɛlɛ nka kana taa i teri kɛ maa ye maa min e yɛrɛ b'o ni sancɛ o bɛ sama ka jigi de o kumana yarabi an ka khadimuya a nafolo a baarakɛminɛn ni ala ye o di an ma ka se ka baara kɛ n'a ye min b'a to an bɛ taa don cɛkɔrɔbaya kɔnɔ waati min na an bɛ taa an sigi a suma la ka tila ka walanda di ani sira jira denmisɛnnin wulitaw la ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bamako Mali Gouvernement Ahmadiyya ye baara min kɛ ka daminɛ novembre kalo san 2020 kana bila ka 2022 kana bila an bɛ kalo min na n'o ye ɲinan septembre san 2023 ye an bɛna 2023 astagfirullah san 2023 voilà voilà donc au hukumu kɔnɔ an ye recensement kura daminɛ an ye baaraminɛ kura dɔ sɔrɔ recensement na n'o ye site internet ye donc kudamu bɛ na recenser o sanfɛ an y'o daminɛ ni minnu y'a dɔn k'u ma recenser o sanfɛ n'an tilala an bɛna site di bɛɛ ka i jija kudamu ni atifalu bɛɛ ka recenser o sanfɛ o kɔfɛ an ye kalafili kɛ kayidini kalafili o kɛra yɔrɔ caman o kɔfɛ an ye sador kudamul ahmadiyya fana kalafili kɛ o kɔfɛ wajuli foroba wajuli kudamul ahmadiyya o 6 kɛ réunion générale n'o ye sigikafɔ ye an y'o 48 kɛ an bila bureau national o farala ɲɔgɔn kan siɲɛ 1 an ye émission radiophonique kɛ ka taa radio la ka taa kunnafoni lasew kɛ o siɲɛ 36 action humanitaire n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye an y'o siɲɛ 59 kɛ wa séance de formation ani taalimu n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn siɲɛ 182 ma ka littérature distribuer dépliant papier ni minnu Ahmadiyya ka kunnafoniw b'a sanfɛ an y'o caman kɛ o min dira o bɛ bɛn papier 680 ma ani an ye réseaux sociaux kan Taharikul Jadid voilà an ye o fana ka to ka kunnafoni di kɛ o kan réseaux sociaux kan o caman kɛra visite à domicile kudamu ka to ka taa ɲɔgɔn fɛ yen ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn baro o caman kɛra o bɛ se siɲɛ 120 ma wakaramal n'o ye foroba baara ye o caman kɛra fo siɲɛ 35 ɲɔgɔn na ulu jamiyan ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ o siɲɛ 33 activité sportive farikolo ɲɛnajɛ an y'o siɲɛ 20 kɛ an ye baya 9 sɔrɔ baya kura 9 an ye jolidi kɛ siɲɛ 1 an ye an participera an sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Burkina Faso olu ka ijtima la ni mɔgɔ 4 ye an ye ɲininkali question réponse séance de question réponse an y'o fana caman kɛ o kɔfɛ an sera ka ijtima régional 2 fana kɛ. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, Fadilum, Yahya, Inawaso, Iman, program yang Assalamu alaikum wa rahmatullah. Avant tout propos, j'aimerais demander au Stade Saïb et à l'ami Saïb la permission à un de nos kadim pour une petite poésie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakurnya daman ne kanya sanga cebaba Muhammad Mustafa ma sallallahu alaihi wasallam. Donc a ñinen no afana fe avant blasra atane kala. Masalan ninko Sayyidina Muhammad Mustafa abu to ka fodron sallallahu alaihi wasallam. Nga donc la lama sallallahu alaihi wasallam aw ta foni bole. Sayyidina Muhammad Mustafa sallallahu Sayyidina Muhammad Mustafa Sayyidina Muhammad Mustafa Sayyidina Muhammad Mustafa Sayyidina Muhammad Ahmad Sayyidina Muhammad Ahmad Sayyidina Muhammad Lamine Sayyidina Muhammad Lamine Sayyidina Muhammad Habibullah Sayyidina Muhammad Habibullah Anga jijaka Muhammadu ladege Allah ti sọ̀rọ̀ ni Muhammadu tẹ̀dẹ̀ Muhammadu lo alaka siraye Muhammadu lo alaka siraye Allah ti sọ̀rọ̀ Muhammadu kọ́dẹ̀ Allah ti sọ̀rọ̀ Muhammadu kọ́dẹ̀. Sayyidina Muhammadu Nabiullah. Sayyidina Muhammadu Nabiullah. Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Muhammadu belebelo ka belebele. Muhammadu imamu ka imamu. Norotigi Muhammadu Mustafa. Kishitigi Muhammadu Mustafa. Sayyidina Muhammadu Mustafa. Sayyidina Muhammadu Mustafa. Aleleye Mahdi kalamfaye. Gulam Ahmadu kalamfalode. Masururu kalamfalo. Masuru Ahmadu kalamfalode. Sayyidina Allah. Sayyidina Muhammadu Mustafa. Sayyidina Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah khairan. Zindabad. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Cher ami Saïb de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali, chers membres AMLA de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali, chers missionnaires de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali, chers Sarr Saïb et son bureau national, j'aimerais par ma voix vous transmettre la salutation de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Burkina Faso, du Sarr Saïb et de la délégation qui est la chaleureuse Assalamu alaikum wa rahmatullah. Avant tout propos, j'aimerais m'excuser. Mon bambara n'est pas bon. Voilà pourquoi je préfère parler directement en français pour que ce que j'ai à dire sorte correctement. Et c'est après avoir traduit. Donc, non, comme on faut, on a coach à manier quoi. Donc, on va attendre français quand là directement. Pour que la ligne cassée d'afa un discours qu'on a. Là, ok, on ne va pas durer. C'est comme on est un peu pris par le temps. J'aimerais tout simplement commencer à remercier Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a permis de nous retrouver ici. C'était une grande grâce de venir participer à cet événement spirituel. Et nous verrons aussi remercier le Sarr Saïb qui a bien voulu inviter sa Jamaat, sa majlis sœur qui est la Jamaat islamique Ahmadiyya du Burkina Faso. Il y a longtemps, on organise des ichimans dans les deux pays, mais on n'arrivait pas à participer les uns aux autres, aux ichimans des autres. Donc cette année, on a pu faire cette révolution et le Mali a été représenté dans un ichima. Par la grâce d'Allah, nous aussi, on a pu venir à l'ichima du Mali. Ça, c'est un moyen de renforcer la fraternité. Et on prie Allah qu'Allah nous permette d'avoir plus d'occasions pour qu'on puisse se côtoyer afin d'augmenter nos liens de fraternité. qu'Allah nous accorde cette possibilité. Et notre très Sarr Saïb a bien voulu participer à cet ishima. Il m'a même dit personnellement qu'il avait fait la promesse à la délégation du Mali qui était à notre ishima qu'il allait venir en personne. Mais au dernier moment, Amir Saïb du Burkina Faso lui a confié des tâches qui ne lui permettaient pas de venir. Vu que l'ami même n'était pas là, il était toujours à la Jalsa de l'Allemagne, il ne pouvait pas s'absenter. Voilà pourquoi il n'a pas pu se joindre à la délégation. Donc il demande beaucoup de l'excuser. Il nous demande de vous vraiment transmettre ses encouragements et toutes ses salutations. Maintenant, vraiment ce que moi je veux dire, je n'ai pas le mot. Vraiment, on est arrivé ici, on ne s'est même pas senti à l'étranger. On s'est senti parmi les nôtres. C'est comme si on a quitté le Burkina pour arriver au Burkina. On a été accueillis, on a été hébergés avec vraiment beaucoup d'honneur. Et nous prions Allah, qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous ramène encore cet honneur. Tout ce que vous avez fait pour nous depuis notre séjour ici, qu'Allah vous accorde encore plus. Vraiment, c'était un événement très chaleureux et c'est très bien. Il n'y a pas grand-chose à dire. Mais, durant ces 3 jours, vous voyez tous les thèmes qui ont été abordés. Ça concerne la jeunesse, les défis, les difficultés et les solutions. Alhamdulillah, l'islam a donné les solutions à tout. Les missionnaires ont fait des das, ils ont donné des conseils. Et tout ce qui nous reste à faire en tant que jeunes, c'est de faire en sorte pour que 60%, 70% des enseignements qu'on te donner, des conseils qu'on te donner, qu'on puisse le mettre en pratique. Voilà. Donc, je veux aussi vous encourager en tant que majlis, c'est vrai. Nos pays actuellement traversent des difficultés, c'est pas simple. Mais nous sommes cette jeunesse-là du mouvement qui est venu pour sauver le monde. La Mahdia est venue sauver le monde. Et nous sommes la jeunesse de ce mouvement. Donc, notre responsabilité, Allah Akbar. Zindabad. Zindabad. Allah Akbar. Donc, notre responsabilité est très, très, très élevée. Mais on n'arrivera pas à prendre cette responsabilité tant qu'on n'arrive pas à se réformer. Vous voyez, le deuxième calife a dit, la réforme d'une nation ne peut se faire sans la formation de sa jeunesse. Aujourd'hui, quand on veut gâter un pays, on passe par les jeunes. Quand on veut gâter un pays, on passe par les jeunes. Quand vous regardez un peu les incidents dans tous les 2 pays, au Burkina comme au Mali, la majorité de ceux qui font les dégâts, c'est les jeunes qu'on arrive à manipuler dans le mauvais chemin. Donc, ils font beaucoup de dégâts. Mais nous sommes cette solution. Nous avons un calife qui est bien guidé, qui nous donne des conseils. Nous avons ces missionnaires qui, à chaque fois, nous font le rappel. Donc, qu'est-ce qu'on doit faire?
On doit inverser la tendance. On doit montrer que non, le jeûne n'est pas seulement synonyme de ce qui est mauvais. Le jeûne est lui aussi le patriote, celui qui craint Allah et celui qui peut bien faire, qui peut arranger les choses. Nous, on doit donner cette image de la jeunesse au monde entier aujourd'hui. Aujourd'hui, quand on montre l'Afrique, quand on montre le Mali, quand on montre le Burkina Faso, on montre seulement que des jeunes qui sont en train de faire du mal. Ils montrent rarement des jeunes qui sont en train de s'asseoir, par exemple, comme ça, dans ces événements, pour parler de Dieu, pour parler du bienfait, pour parler du bon comportement. Donc nous, nous avons notre responsabilité. On doit être des ambassadeurs de ce message de l'Ahmadiyya là, partout où nous sommes, afin que le monde soit sauvé. Le monde sera sauvé par l'Ahmadiyya et les Koudam ont un grand rôle à jouer. Nous sommes la colonne vertébrale de ce mouvement et c'est nous qui allons devoir beaucoup travailler afin que la situation change. qu'Allah nous accorde cette possibilité et je vous encourage beaucoup à continuer à maintenir les activités. Ça vraiment, c'est difficile souvent, mais je vous encourage beaucoup à maintenir les activités parce que c'est ces activités-là qui montrent que la Jamaat vit, la communauté vit, la Majlis vit. À travers les activités, c'est très important. Ne vous focalisez pas trop sur le nombre, mais visez plus la qualité. Car 10 personnes de qualité peuvent influencer facilement 100 personnes. Voilà, mais 100 personnes de mauvaise qualité, ils vont décourager 1000 personnes. Voilà. Donc, travaillons beaucoup sur la qualité, sur la formation, et Inch'Allah Ta'ala, tout va bien se passer. Pour terminer, j'aimerais demander de beaucoup prier pour nous, afin que le retour soit facile dans notre pays, et que la paix aussi revienne dans nos deux pays. Prions tous ensemble pour que la paix revienne dans nos pays, et que toutes les choses se stabilisent, et qu'Allah nous mette à l'abri des effets néfastes de Dajjal, Inch'Allah Ta'ala. Sur ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. an ka compétition prix dili daminɛ an b'a daminɛ ni Mayar Kabiru denmisɛnninw an b'a daminɛ ni Mayar Kabiru denmisɛnninw ka compétition ye mais an ka missionnaire Saseb Tere Alassane Tere pour la remise des prix. Bon, est-ce qu'il était là? Est-ce qu'il était là? Perdu à donner des prix. Non, c'est. Il était à la Bible. Amani ni amena mɔgɔ minnu denmisɛnnin minnu tɔgɔ wele n'u tɛ yan u ka kaid yala i bɛ se ka mɔgɔ dɔ désigner mais ni mɔgɔ min kɔni bɛ na a tigi ka jija ka ni wula ye mais jamana minnu ka wula bɛɛ fɔlɔ o ye Sikaso, Segu, Bla, Fana, Kulikoro, voilà, donc olu k'u labɛn. Maintenant, maa fɔlɔ lecture du Saint Coran na ka kuranɛ kalan o ye Umar Sangare Sikaso, Mayar Kabir Atfal. Oui, vas-y. Oui, vas-y. Umar. Oui. Ali Bari, Sikaso encore. Ali Bari. Oudou Traoré, Ségou, au Kalabé. Oudou Traoré.
Troisième, Houdou Traoré au Calabin, Ségou. Barakallahu lakoum. Mémorisation du Saint-Courant. Oumar Sangaré toujours, Sikasso au Calabin. Mémorisation du Saint-Courant. Houdou, il s'est déléa. Barakallahu lakoum. Mémorisation. Oumar Sangaré, Sikasso. Deuxième, Aboubakar Diko, Sikasso. Troisième, Toha Koulibaly, Bla. Toha Koulibaly, Bla. Abemi. Toha Abemi. Voilà. Barakallahu. Kassida, Mayar Kabir. Sadio, Fana. Fana, Sadio. Ayouba Traoré Calabin, Ségou. Troisième, Oumar Sangaré, Sikasso. Sadio. Kassida, Sadio, Fana. Sadio, Abemi. Johnny Sadio. Sadio Sal. Ok, Sal. Avec deuxième, Ayouba Traoré, Ségou. Troisième, Oumar Sangaré, Sikasso. Voilà, bien. Merci, c'est bon. J'appelle le missionnaire Basile. Le missionnaire Basile. Il n'est pas là? Nahim. Nahim aussi pas là. Tassim. Nahim. Voilà, Nahim. Voilà. Question-réponse. Premier, Hamma Bengali, Ani Mahamadou Traoré, Koulikoro. Hamma Bengali, Mahamadou Traoré, Koulikoro. Deuxième, Tchorno Ousmane Si, Aboubakar Si, Sikasso. Deuxième. Koulikoro. Deuxième, Tchorno Ousmane Si, Nikado dira Awalamne, Abe Barakallahu lakum fo Kademsanuga Kado accompagné. Troisième, Cheikh Tidjane Tangara, Ségou. Ségou, Cheikh Tidjane Tangara. Hymne national du Mali. Cheikh Tidjane Si. Cheikh Tidjane Tangara, ça pour la Ségou. Troisième. Hymne national du Mali. Premier, Moumouni Diallo, Fana. Deuxième, Hama Bengali, Koulikoro. Troisième, Mamoutou Fane, Bamako. Premier, Moumouni Diallo, Fana. Abemi. Moumouni Diallo, Hama Bengali, Koulikoro. Troisième, Mamoutou Fane, Bamako. Barakallah. Et troisième. Troisième. Hama Bengali, Koulikoro. Deuxième, Barakallah. Troisième, Mamoutou Fane. Azan. Premier, Sadio Fana. Sadio Sal. Sadio Sal, Fana. Deuxième, Oumar Sangaré, Sikasso. Troisième, Aboubakar Diko, Sikasso. Premier, deuxième, Obey Sikasso. Oumar Sangaré, Aboubakar Diko. Barakallah. Il peut voir des cas. Barakallah. Voilà. Merci. Nahim. C'est Tassim ou Nahim? Naïm. Ok, merci. C'est Tassim. C'est moi-même que Naïm. Ok. Maintenant, missionnaire Bilal. Koudam. Mayar Kabir toujours. Ça, c'est lecture du Saint-Courant encore.
Ah, Mayar Sagir, ok. Mayar Sagir. Premier, Atar Ahmad Nasir, Koulikoro. Oui, lecture du Saint-Coran. Mayar Sagir. Il faut avancer un peu. Il faut avancer un peu. Barakallah. Deuxième, Cheikh Nadjara, Segou. Cheikh Nadjara, Segou. Mémorisation du Saint-Coran. Ahmad Tourika Laben, Sigasso. Misbahou Kanouté, Bamako. Cheikh Nadjara, Segou, Olukou Laben. Barakallah. Mémorisation. Ahmad Touré, Sigasso. Voilà. Ah, grec. Misbahou Kanouté. Et de Misbahou, voilà. Deuxième, Bamako. Cheikh Nadjara, Segou. Misbahou Kanouté, Bamako. Deuxième. Hein? Etoro. Petit Etoro. Oui, deuxième D. Premier temps. Ahmad Touré, on va dire. Sigasso. Ahmad Touré, Sigasso. Abemi. Ah non, ça c'est lecture. Deuxième seulement, Segou. Voilà. Oh, maintenant, Cheikh Nadjara, Atahar Ahmad Nasir, il a eu son prix. Après, Cheikh Nadjara. Qui a pris John Ouka Kadota. Troisième tali là-haut. Troisième tali. Voilà, c'est bon. C'est bon. Maintenant, mémorisation du Saint-Coran. Ahmad Touré, Sigasso. Odira. Doucement. Misbahou Kanouté, Bamako, Odira. Cheikh Nadjara, Segou. Troisième. Non, on m'a dit. Ahmad Touré, Bemi. Premier, Oka Odira. Abemi, Nangalaje. Mémorisation du Saint-Coran. Odira. Deuxième, Misbahou Kanouté, Ojoin, Bamako. Odira. Maintenant, troisième, Cheikh Nadjara, Segou. Ok. Maintenant, Kassida. Athar Ahmad Nasir, Koulikoro. Premier. Bien. Deuxième, Kassim Sanogo, Kassela. Nouhoum Djaraka Labe, troisième. Kassim Sanogo, deuxième, Kassela. Et Kassim Sanogo, ya. Barakallahu lakum. Nouhoum Djara. Nouhoum Djara. 100. Ah, avec un option. Maintenant, question-réponse. Personne. Hymne national. Premier, Mahamad Djara, Segou. Mahamad Djara. Premier, hymne national. Avez-vous? Deuxième, Adama Oumar Djamoutene, Kassela. Adama Oumar Djamoutene, Kassela. Ah, allez, avec un. Barakallahu lakum.
Azan Mohamed Koulibaly ka labɛn Sikaso. Oui, non, oui, deuxième. Azan Mohamed Koulibaly Sikaso. Premier. Deuxième, Atahar Ahmad Nasir Koulikoro. Deuxième. Troisième, Moussa Diarra Kassela au Fanaga Labé. Troisième, Moussa Diarra Kassela. Moussa Diarra Kassela. Démonstration de salade. Démonstration de salade. Mamadou Koulibaly. Sikaso. Deuxième. Kassim Sanogo. Kassela. Troisième. Atahar Ahmad Nasir. Kouligoro. Voilà. Monsieur Bilal. Merci beaucoup. Merci beaucoup. J'appelle le missionnaire Tassir. Il est venu? Voilà. Koudam, lecture du Saint-Courant. Premier, Fana, Suleiman Fofana. Voilà. Fana. Deuxième. Ousmane Kane. Hein? Ouais, oui, bon, est-ce que c'est eux? Ok. On va les laisser. Deuxième, Ousmane Kane, Sikaso. Et Ousmane Kane, merci. Troisième, Mamadou Mokhtar Ba, Bougouni. Mamadou Mokhtar Ba, Bougouni. Le cahier de Bougouni. Mémorisation du... Hein? Ah, ok. Barakallahu lakum. Mémorisation du Saint-Courant. Sikaso premier, Sikaso deuxième, Segou troisième. Premier, Ousmane Kane. Allahu Akbar. Ousmane Kane. Deuxième, Mohamed El Sangare, Sikaso. Ousmane. Mohamed El Sangare, Sikaso, Anana. Troisième, Ismaël Diko, Segou. Troisième, Ismaël Diko, Segou. Kassida. Premier, Abdul Ghafar Koulibaly, Bamako. Kassida. Deuxième, Koutiala, Salif Koulibaly. Troisième, Mopti, Maïga. Bon, voilà. Troisième, il donne Ghafar. Voilà. Ok, question-réponse, Olukalabin. 100, Segou Kouligoro. Question-réponse. Hein? Salif Koulibaly, deuxième. Non, Salif Koulibaly, deuxième. Maïga, et troisième. Salif, et le Barakallahu. Abi caméra là. Maïga, et Kanas. Salif. Maïga, c'est bien. Question-réponse. Oumar Togo, 100. Segou se prépare, Haroun Maïga. Troisième, Kouligoro, Gaoussou Konaté.
Barakallahu. Deuxième, Arun Maïga, c'est vous. Donnez Arun Maïga. Ah, ok. Troisième, Gaussou Konate, Kulikoro. Hein? Ah, Konake. Kulikoro. Voilà, voilà, je sais. Donnez Kulikoro, là-dedans. Ni Segou, là-dedans, il va prendre. Discours improvisé. Premier, Sigasso, Ousmane Kane. Deuxième, Bamako, Abdul Ghaffar Koulibaly. Barakallahu lakum. Troisième, 100, Ali Ouattara. Ali Ouattara, 100. Ça, c'est troisième. Ali Ouattara. Discours préparé. Premier, Sigasso. Deuxième, Djema. Troisième, Koutiala. Italien. Troisième. Discours préparé. Ousmane Kane, Sigasso. Ousmane Kane, Sigasso. Kaourou Jara, Djema. Kaourou Jara. Yakuba Diallo, Koutiala. Écrit du Messie promis. Sigasso premier, Bamako deuxième, troisième, Ségou. Voilà, à Kibuka ou là-bas. Sigasso équipe Kalaba, lui est premier. Et les Yakubu Diallo. Hein? Kuchala. Écrit du Messie promis, Sigasso premier. Voilà. Deuxième, Bamako. Troisième, Ségou. Voilà, merci beaucoup. Naïm, merci. Troisième, Ségou. Barakallah. Merci, Naïm. Merci. Allahu Akbar. Messagerie. Premier, Koutiala. Allahu Akbar. Koutiala. Kaidibea. Koutiala Kaidibea. Kaidibemi. Voilà. Allahu Akbar. Ségou est deuxième. Ségou. Il y a quelqu'un de ça, c'est bon. Oui. Non. Troisième est 100. 100. Ok. Maintenant, serment. 100 toujours. Serment. Écatouin. Serment. 100. Sidi Kone de Ata. Deuxième, Mamadou Touré, Bamako. Troisième, Fana. Husseini Sangare. Azan Seliwele. Premier, Fana. Deuxième, Bamako. Troisième, Sigasso. Premier, Karim Doumbia. Fana. Azan. Oui. Karim Doumbia. Deuxième, Masrour Koulibaly. Bamako. Troisième, Mohamed El Sangare, Sigasso. Troisième. Hein? C'est ça.
Amta Atfalouka, compétition sportive là. 100 mètres. Aboubakar Si, Sigasso. Deuxième, Adama Guindo, Sigasso. Troisième, Mohamed El Si, Bamako. Atfal, 100 mètres. Mayar Kabir. Mayar Kabir. Premier, Sigasso. Deuxième, Sigasso. Troisième, Bamako. Oui. Deuxième. Premier. Adama Guindo, Sigasso. Troisième. Mohamed Lamine Si, Bamako. Oui. Mohamed Lamine Si. Mohamed Lamine Si, Bamako. Également. Barakallahu lakum. Ouais, j'appelle le missionnaire Nasser de Koulikoro. Course dans sac. Premier, Koulikoro. Deuxième, Sigasso. Troisième, Fana. Course dans sac. Premier, Abdoulaye Traoré, Koulikoro. Abdoulaye Traoré, Koulikoro. Et Koulikoro. Non, il n'y a pas de question de formation. Aboubakar Si, Sigasso. Ah. Aboubakar Si, Sigasso. Bon, les bons. Sidiki Diarra, Fana. Barakallahu lakum. Troisième, Sidiki Diarra. Fana. Course relais. 4 x 50. Premier, Sigasso. Deuxième, Bamako. Troisième, Fana. Course relais. Relais premier. Sigasso. Deuxième, Bamako. Course avec les yeux bandés. Premier, Bougouni, Moussa Mangé. Bougouni, Moussa Mangé. Niesri. Itelia. Deuxième, Ayouba Traoré, Ségou. Ayouba Traoré, Ségou. Johnny. Aidez Ayouba, aidez Jamie. Voilà. Voilà. Troisième, Yacouba Koulibaly, Djoïla. Yacouba Koulibaly, Djoïla. Yacouba Koulibaly, Djoïla. Ok. Merci. Merci beaucoup. J'appelle le missionnaire Khalid Ahmad. Maintenant, Sabit Kadmi, Shekele. Mohamed El Konare, Bamako. Shekele, Italia. Bamako. Oumar Diarra, Bougouni. Titafa Ouattara, Kenya. Titafa Ouattara. Tabarakallah. Titafa Ouattara, Kenya. Okay. Barakallah. Maintenant, pas longtemps. Premier, Oufanaï. Fana. Deuxième, Koulikoro. Non. Oui. Deuxième, Koulikoro.
Barakallahu lakum. Ali. Barakallahu lakum. Merci. J'appelle le missionnaire Bassid Ahmad. Course 50 mètres. Mayar Sadir. Vous êtes prêts? Premier, Fana. Deuxième, Sikasso. Troisième, Bla. Nouhoum Diallo. Premier. Course 50 mètres. Moussa Bagayogo. Sikasso. Fana. Nous Diallo Ténéa. Et toi? Aïe, deuxième D. Moussa Bagayogo, deuxième. Attends. Y. Voilà. Troisième, Tora Koulibaly Bla. Troisième, Tora Koulibaly Bla. Course dans sac. Barakallahu lakum. Course dans sac. Borokonopan. Joïla premier. Sikasso deuxième. Fana troisième. Yakuba Koulibaly. Joïla. Deuxième. Nouhoum Ouattara. Sikasso. Nouhoum Ouattara. Sikasso. Troisième. Abdrahman Koulibaly. Fana. Abdrahman Koulibaly. Fana. Monsieur Bandé. Premier, Joïla. Deuxième, Kassela. Troisième, Bamako. Premier, Aboubakar Guido, Joïla. Aboubakar Guido, Joïla. Deuxième, Kassim Sanogo, Kassela. Kassim Sanogo. Troisième, Sekou Traoré, Bamako. Bamako, Sekou Traoré. Sekou Traoré. Non. Sekou Traoré. Bamako. Maintenant, merci beaucoup. Maintenant, j'appelle le missionnaire Salif. Là, ça. Salif Maïga. Salif Maïga. Ouais. Allahu Akbar. Course des crapauds. Yakuba Koulibaly, Joïla. Kao crapaud. Combien? 3 places. Ok. Lamine Sanogo, Sikasso. Lamine Sanogo, Sikasso. Troisième, Fana, Abdraman Koulibaly. Abdraman Koulibaly. Voilà, troisième. Deuxième, Lamine Sanogo. Lamine Sanogo, Sikasso. Troisième, Abdraman Koulibaly. Maintenant, course 100 mètres. Premier, Bamako. Deuxième, Bamako. Troisième, Fana, Oudam, 100 mètres. Madou Sogoba, Bamako. Madou Sogoba, vite. Aboubakar Traoré, Bamako. Aboubakar Traoré, Bamako. Oui, 100 mètres. Troisième, Seydou Diarra, Fana. Fana, Seydou Diarra. Deuxième, oui. Oui, deuxième. Seydou Fana. Barakallahu lakum. Seydou Gata ko fere. 1000 mètres. Chemoko Diarra, Fana. Seydou. Chemoko bi. Chemoko.
Fana. Bla. Non, Bamako. 1000 mètres. Mamadou Sogoba. Sogoba, il est derrière. Sekou Koulibaly Bla, au 3e. 1000 mètres. Au 3e. Sekou Koulibaly Bla. Barakallah. Maintenant, relais 4 fois 100. Fana est premier. Bon, Nani de Moro Kelengana. Fana est premier. C'est lui. Bla est deuxième. Au Calabin. Sikasso est troisième. Relais. C'est 3 places? 2. Il n'y a pas de troisième. Premier, deuxième. Non, il n'y a pas de troisième. Deuxième. Mais, allô, Naïsigia, en carré. Deuxième. Bla. Voilà, Maïga, merci. J'appelle le président de Poulipuro. M. Dao. Trois pieds, course 3 pieds, c'est Sababoli. Bamako premier, deuxième Sikasso, troisième 100. 3 pieds, Bamako premier, deuxième Sikasso, voilà. Troisième 100. Premier. Oui. Hein? Troisième cas là. Ici. Ah, deuxième, Sikasso, deuxième, troisième, 100. Merci. Wow, ici bien. Course avec les yeux bandés. Premier, Ségou, Ayouba Traoré. Yeux bandés. Premier, Ségou. Ayouba Traoré, Ségou. Ségou, Ayouba Traoré. Deuxième, Youssouf Ouattara, Sikasso. Youssouf Ouattara. Deuxième. Troisième, Aboubakar Koulibaly, 100. Merci. Lancer des poids. Bougouni. Johnny Afli. Torotala. Lancer de poids Lancer des poids premier. Deuxième, 100. Troisième, Sikasso. 100. Ibrahim Traoré. Ok. Bien. Troisième, Sikasso. Modibo Konaté de Afri. C'est lui-même, c'est toi-même. Ok. Présent. Merci beaucoup. Voilà. Voilà, j'appelle les SATSEP. On va terminer. Ok. Voilà, je fais. Oh là là. Voilà. Saut en hauteur. Premier, Kai. Deuxième, Sikasso. Troisième, Bamako. Premier, Fabricus Sidibé, Kai. Saut en hauteur. C'est ça, non? Fabricus Sidibé. Deuxième, Modibo Konaté. Voilà. Troisième, Bouba Dao, Bamako. Deuxième. C'est bon que c'est Kita. Hein? Kita. Ok. Kita. C'est bon là ça.
Deuxième, Sigasso, Modibo Konate. Troisième, Bouba Daou, Bamako. Bouba. Et MTA. Ça, c'est bien. Saut en longueur. Seydou Diarra, Fana. Oui, longueur. Seydou Diarra, Fana. Oui. Deuxième, Kita. Seydou Silla. Kita, Seydou Silla. Troisième, Kaourou Diarra, Djema. Kaourou Diarra, Djema. Saut en longueur. Sabit Kadmi, Chekele. Premier, Bougouni. C'est troisième. Chekele, premier, Bougouni. Bougouni, premier. Combat de coq. Oui, chef, combat de coq. C'est moi. Hein? Ah, ok, c'est où? C'est moi. Allez, allez, ok. Deuxième, 100. Merci. Troisième, Bla. Troisième, Bla. Rasa Kashi, Djiboussama. Premier et deuxième. Premier, Sikasso. Deuxième, Fana. Djiboussama. Premier, Sikasso. Merci. Deuxième, 100. Allahu Akbar. Zindaba. Allahu Akbar. Ni e chiwarade. Ni symbole bekanga ni korodon. En veilla. Deuxième, plat. Hein? Fana. Ah, ça pour les Fana. Oui, Fana. Deuxième, Fana. C'est bon. Allez, ballon. Ballon. Voilà. Merci. Voilà, j'appelle Amissad. Amissad. Ballon. Deuxième, Bla. Wow. Deuxième, Bla. Barakallah. Premier. Premier. Est-ce qu'il est premier là? Allahu Akbar. Premier. Premier. Premier Mayalo. Fana. Allahu Akbar. Bravo, bravo, bravo. Allahu Akbar. Bekasigi. Ay sabali aw kasigi yoro kele. Ay sabali aw kasigi yoro kele. Ay anga pututa. Ay abikla kata. Voilà, ay to rakele. Ay sabali aw ka to rakele. Kofe, ame photo ça. Kofe, ame photo ta. Aïe Sabali. Voilà, Aïe Sabali. 6. Aïe Sabali, Aïe Siki, Aïe Mangada.
ay maganda sisan amena cadeau d'honneur ke anga invité oui Burkina délégation ame naib sadri wele Allahu akbar Barakallahu lakum. Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, on est à la fin des sessions du 13e Ijtima Khudam al-Ahmadiyya du Mali. C'est que je voulais donner le message à tous les participants, les Khudam Atfal qui sont venus de différentes régions. Vous savez, le 18 août 2023, le calife a fait serment, spécialement les responsabilités des responsables. Il a donné beaucoup de conseils. Il a dit qu'actuellement, plupart dans le monde entier, les organisations auxiliaires en train de faire les élections pour voter Sadr Khudam ou Ansar ou Lajna. Mais il a donné conseil général au Jamaat. Ce que le calife a dit, que normalement, quand on nomme quelqu'un comme responsable, c'est un don de Allah. C'est grâce de Allah qu'Allah vous a choisi pour faire le travail. Mais le calife a dit qu'il faut qu'on doit être humble et patient. Et en tant que responsable, on doit faire très attention que les gens nous ont choisis comme responsables et on doit bien respecter les choses. C'est que le Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a dit Sayyidul Qawmi Khadimuhum. Il faut être serviteur. Il ne faut jamais penser que je suis devenu calife à nommer les noms, que parfois il y a des gens, quand on nomme comme il a utilisé secrétaire général, qu'il est comme secrétaire général ou président ou d'autres responsables, mais il pense, il devient arrogant. Et il dit que ça c'est une grâce qu'Allah vous a donnée, que les gens vous ont choisi comme responsable. Il faut être humble et être serviteur. C'est ça, ça va amener la bénédiction. C'est que je vous demande aujourd'hui, tous les membres du bureau national des organisations solaires, Khudam al-Ahmadiyya sont présents, les Qaïdines qui sont venus de différents Jamaat, les missionnaires sont là. Et notre travail, quand Khalif a fait sermon, il a fait beaucoup de conseils. Et chaque responsable, le président, l'ami, on doit être patient et être toujours humble et demander pardon à Allah et être petit. Il ne faut jamais penser qu'on est devenu responsable et on doit faire un ordre comme que je suis quelque chose. Quand on devient un responsable, soit il y a trop de charges sur nous. Maintenant, on doit être patient et humble. C'est ça, ça va donner les fruits et ça va les gens, en tant que responsables, les gens califes
où Jamaat a fait confiance de nous. Maintenant, nous aussi, on doit être humble et travailler avec les membres comme une atmosphère de fraternité, solidarité. C'est ça, ça va amener que les Jamaat va bouger, les organisations auxiliaires vont bouger. Alhamdulillah, Amir Tuan, dan bersyada buka, berkata buka ye, dabrami bo, ola, bedil bau, buklek. Aku cendo antara udamu ka, ijma, tanah sabanai, antara agamamu. Usman, abin anda delika mini, udamu anak padu, ane mawara minu panabaya, minu mora yoro wera kana. Lamene ke nu mura bugora ko abilla dil kam du mo ye utkalo pletan se khalifatul masjid khamis ayyadahu Allah ta'ala min ajrabi ako ekado ka ko je ahmadiya je kono kala filu ba kake jebulu ko me khodamu ansar lijina ko du ganyemo ba kan latom ko kala filu ba kake ako min ladilika min di mo minu mina latomo mo fe ko ka bunya daw ka la nyama ya dola ako na la nyama ya nuna akato ka ko o tina ko Allah subhanahu wa ta'ala au bunya ka tabe to ka ko fam ala ka dun dalen ne ko na le dun da ko akwai ka yar majigi an ni so ja ka mo ko be o de ka ga ya ko be ka tabe ma to ta ako khalifatul masjid khamis ayyadahu Allah ta'ala min razi ako cendo ale min ngoloshi ako nyama do be no do sigira ru ka nyama ye ubo ka ira buyan farya ye mamru do kuna akwatete ako khalifatul masjid khamis akwai tan ko mo ke ako misali ala na pare mamma fikira sekete jarare ba asinga ke do kono te ulu fani buya bedru mo mana abi farya mare ci bon ma kada kana kere sekete aku bare ndati ala dunidu o mala rasulullah alaihi wasallam wala dun bi na tarik mu abala karako sayyidul qawmi khatimuhum kono mo ko gera ki kenya ma ko ekram ho ka barade sade gap mabe je ko be pare ma tagila mana ho nyama ya ko mai ko mana aw kunu me na ba kan mebe missionaru atluba haidu atlubala sadro atlubala opma aw konaka kulu minni abo sigi apanaka dulay fo bega ken bamu baye ka kon nyama ya dirimo opma gira magi anne suja e kango ke kamamru to be mi ma to ma parpol bino bar. Le deuxième point, c'est que je voulais rappeler tous les membres qui sont présents de l'obéissance. Vous savez, dans le système de Jamaat, c'est toujours, on dit Samina wa Atana. Alhamdulillah, par la grâce d'Allah, Majlis Qudamul Ahmadiyya, Khalifa accordé comme Sadr Qudamul Ahmadiyya, Daoud Coulibaly Sahib. Parce que dans la Jamaat, vous savez, lui, le premier responsable de Qudamul Ahmadiyya, il y a un bureau national. Mais en tant que caïd régional, le caïd local, c'est notre travail. Quand un ordre vient des national, on dit Samina Watana. C'est ça, ça va donner la bénédiction. Plupart, les Sadr Sahab Qudamul Ahmadiyya en train d'envoyer le message ou par écrit la lettre au caïdin régional ou au caïd local. C'est ce que je vous conseille pour avoir la bénédiction. Parce qu'en tant que fidèles de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et Messie promis l'Islam, nous sommes tous attachés dans une chaîne. Quand un responsable donne un ordre, il ne faut jamais penser que c'est qui est en train de donner. Il faut suivre seulement que ça c'est un responsable, c'est que le calife a nommé. Et quand on doit suivre, c'est ça, ça va donner les bénédictions. Et vous allez avoir que dans chaque localité, quand vous allez respecter qu'un ordre vient des marquages, vous allez donner l'importance et vous allez appliquer, vous allez informer dans votre majalis. Inch'Allah, il y aura des bénédictions. Il faut toujours obéir aux responsables et être en contact fort avec marquage.
ala film no biga ni tengara min gawla ki khalifa ma wala soro aka yen ako konna na daw kural ni ne ako okra mali dimso nganya mai to sudur kodami ne khalifa ga yamra yen ako mana no kera da kuriya mi ne quran yo ko samina wa ta'ala anya mi adona ako anya mi adona yamra mi no bora daw yorola na le soduri ka nyeshi amoy aka yorola aka kodu kono nyema manu bana be awlay aka nga singa do no ka yesa abbe ka nga do ko man yamra nan anga anji ja ka bor ko ni awrel be samina wa ta'ala mana o mi bora ka yu fana ye o samu wa ta'ala ge minu bana be o kumay be ka ngi far ko kadaka nin nga yamra na ko na ka yu na bor ko na bi yamra ka ta ko mana bara bete afana bete amiru bisore ka ko bele jelinga samina wa ta'ala ni karba ka ma la lindo ka ba ka ko ni akira ta da ko hukuma ni kalba jadi amal kalba amir ka ma sikle bi amal ka kuda mu tay akira kalba tay bara bete hukuma ko ka sabu wa ta'ala ko be kalba ka sabu wa ta'ala ala ko no ya no lagi. La troisième chose, c'est que je voulais rappeler les membres du bureau national. Vraiment, vous avez remarqué, les Naïb Sadr a présenté les rapports des activités. Mais quand on voit l'ensemble, alhamdulillah, le Khudamallah, Majlis Khudamallah Ahmadiyya du Mali en train d'organiser bien par rapport les années passées, quand on voit les vraiment organisations et même ils ont organisé tout. Au départ, quelques années avant, il y avait des Ansar, bien dedans, mais Dieu merci, maintenant, les Khoudam vient avec Téni. Mais alhamdulillah, c'est en train de progresser les Majlis Khudamallah Ahmadiyya. Mais quand on voit international, les autres pays, quand on était parti au Londres, Allemagne, et on est passé par France, j'ai visité là-bas les Jamaat, quand j'ai demandé l'information. Mais vraiment, quand on voit l'ensemble, on est trop en retard. Ça veut dire on est trop derrière. Quand j'étais parti en Allemagne, ils ont dit que les Khudamallah Ahmadiyya, les gardes-corps du calife, ils sont très formés. C'est-à-dire, et ils n'ont pas besoin d'équipe de Londres. Souvent, il vient quelques personnes seulement. Le reste, tous les sécurités, les Khudamallah Ahmadiyya, Khidmat-e Khalaf, tous les différents responsabilités, Majlis Khudamallah Ahmadiyya a pris en charge dans le Jalsa Salana. Mais vraiment, quand je dis international, c'est-à-dire quand on voit les Ghana, les pays voisins, ils sont devant nous. Mais nous, en tant que Majlis Khudamallah Ahmadiyya du Mali, ce que je demande, Sadr Sahab, Khudamallah Ahmadiyya et Bureau national, vraiment dynamiser votre bureau, c'est-à-dire une communication avec les cadres régionaux et envoyer l'information et différents programmes. En ce moment, Inch'Allah, les résultats vont venir. Mais quand je vois devant moi, les rapports sont là, il y a 3 régions parmi toutes les régions qui sont envoyées les rapports mensuels. Mais sans les rapports, comment les Majlis Khudamallah Ahmadiyya peut avancer? Ce que je demande, les caïdines régionales, vous avez une grande responsabilité des régions. Chaque région, quand on voit les Sikasso, Ségou, Koulikoro, il y a beaucoup de Jamaat. Quand on dit Jamaat, dans le système de Jamaat, s'il y a 3 personnes, on peut installer bureau. Mais c'est le même principe. S'il y a quelques Khuddam, 2-3 Khuddam, vous pouvez former un Majlis. Mais on a beaucoup de travail reste. Par exemple, pour les Jamaat, ça vaut des années. Dieu merci que cette année, on est en train de compléter à peu près 85% des bureaux de Jamaat. Mais Majalis, je ne sais pas, c'est ça, c'est le travail de Sadr Khudamallah Ahmadiyya, vraiment redynamiser le bureau national. En ce moment, il va faire communication régionale et régional Kaïd va faire un effort d'installer les Majalis dans différentes localités et envoyer rapport mensuel. En ce moment, on va dire que vraiment le Khudamallah Ahmadiyya est en train de bouger et dans les différentes localités qui sont loin des capitales, des markaz. Alhamdulillah, ko cendo
na ibu sadru ka taburiya mi de mena bara de kekra damu pe mina sain kono aku ni fle ko dai ba ka ko na ma chama geru pe mi ma jira ka ko nyekata be aku enggak ale bora nye pesa amale nye do kono mi na ma gen de ko mana nayo amina nye lagi ko ka damu kan lama anu seme yoro mina lagi fi bisinga yete ka ko anda ko ko bede ayar mai to kata do to kata gana to kata ruko ko damu seme hake mo anu ka bara asigi men singa ka ga mo ira ne do singa jado aw khalmatu mutul khamis tiado akol lo do kana o kuma kuyo kanga sigi ko mi ani ke mo chamanga kana mi to mi sina ko nga ko ma dono ka bu da yoro mi o ko damu se ma ga mo mate ma waraka ta kana ako kama o kuma na alma ko damu ko lo sini ci ko do kula ani se se mi no o jet mi no kanga ke mo kanga ta ta ka ko damu ke ma kan pes ni ka amma ko ka ko lo so kon kan de o kuma na amiru ko la ko man na nyanda na jata aka ba kija ka farko ni do aka bara ko biro sigi ni regional no lu sama tra ka ba kai ku ka to sadru pe o kuma no nyana ka ba ko kuma na region ka kai ku fana ku kija ka kulo faram mi mbebe o biro sigi ku jija ko wale ni biro fana tigira ko ka soro na mana ke o biro la fana ko na foni kana ni ko na foni mana na ko mo rapport bara min gera o tishi donne hanna kera ala de ko ma ako kuma abaji ya min na ma ko do ni fitini da ka ko ni ko kuma ka jija ka ke sebeli kala ya ka ke folo kala kana ko na foni la sira no ko na foni sira o mo regional mo o kuma na original radio fana ba Allah sai ko sabru mo kana sai babal o nasra fa bala ko mana fana tigata mana aw be bara mi gelata ibay ko par fone bina na ja ko ngani bara ko ko fone tina a hudur fana tigata ko fa bara. Quatrième chose, c'est que je voulais rappeler tous les Qaïdines, les Khuddam sont présents, c'est pour la contribution de Khuddam al-Ahmadiyya et Ijtima Khuddam al-Ahmadiyya contribution. Vous voyez, Majlis Khuddam al-Ahmadiyya, c'est indépendant. Toutes les dépenses que vous avez vues pendant 3 jours, il vous a accueilli, hospitalité, toutes les préparations de Ijtima, c'est leur budget, c'est à part. Ce n'est pas que Jamaat est en train de financer, c'est Majlis Khuddam al-Ahmadiyya en train de faire effort avec la contribution de Khuddam Atfal, les Khuddam al-Ahmadiyya plus les Ijtima. Mais ce que je vois chaque année, Sadr Sahab Khuddam al-Ahmadiyya avec Mohtam Mal, ils ont envoyé les budgets par région. Et il y a beaucoup de régions vraiment n'est pas respectées. Comme contribution de Khuddam al-Ahmadiyya ou contribution de Ijtima, mais ça va jouer sur l'ensemble de l'activité de Khuddam al-Ahmadiyya. C'est ça, je vous rappelle. Et je rappelle Sadr Sahab aussi avec Mohtam Mal, vraiment, vous faites une communication régulièrement. Chaque fin de mois, vous connaissez la situation de chaque zone, combien il a versé. Il faut faire une suivi et rappeler, Inch'Allah, quand votre caisse de Khuddam al-Ahmadiyya, vous voyez les contributions rentrent beaucoup. En ce moment, les activités peuvent faire beaucoup des activités, comme les Sadr Sahab a donné différentes activités de Khuddam al-Ahmadiyya, mais s'il n'y a pas fonds dans la caisse de Khuddam al-Ahmadiyya, comment on peut faire beaucoup d'activités? C'est que je demande tous les Qaïdines et les Khuddam qui sont présents, vraiment chaque fin de mois, vous faites contribution de Khuddam al-Ahmadiyya et Ijtima aussi, versez dans la région et envoyez les rapports au Sadr Khuddam al-Ahmadiyya. Yo no puedo hablar de Khuddam. Ako lesaba minni. Ko kera famo ko labana. Bimini aji shiro. Ani bara no ba kono. Ave ka do ga ka ga no pulo do la. O na pure
jamaatu bi wara mi di kalo apa ma bola de ay ko damu ruga bulma faram mi di kerabe an kamalu nga kunye labani kam ako wari mbera ko de la nabi ko la ako mana ni amma ka bulma farat di bawe kun aka bara ka ta ji tugu mi ka fama ko tugu mi ko sadaka kadaka ko na so ye bara mo ko ni chedo do kera wo ga chamanga ga to ka ngara na fara ko ka ka se anni mi tira ko tarla ko sa ka fara ka ko nganga na ta ko ako mana kodamu ka ke ko wori berete ay misaliata ako jemakulu nun to be ayo ko nga minu nga bulma para ni sodro kodamu ani mutam mal no ko ko no cici anno je so ba o ka ja bulma para to wadi ijma ya ka ma ka ja kan ni kata aw ka kan ni anga ijma ko anga ijma ko amre tu da min saba min siraka ka ijma bulma para la kana to wadi markaz la to shi ta maka ko kuma nan ni to karate bara bikke chugudi o kuma ba du kala kalo ko damu kana dorome min la ka kes ko damu ka bara ko kele ni isma bina ke ni nanyo o kuma bulma para mi fora ka ko aw ko tie du mo ka nga ja kan ni ko me yon nana no maka ka chulo mana bara kana ko ta ta ka to ke o kuma mele gele ga hakili tunna boy tita ko fa ka soro ke me ki se do mo ni kan ni am do ka ala ko no ano ko ni jusqu'à la fin parce que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit man la yashkuru nasa la yashkurullah. Alhamdulillah, avant-hier j'ai expliqué que le Khuddam al-Ahmadiyya a commencé des mois avant les activités pour préparation de Ijtima. Vraiment, je remercie tous les comités d'organisation, celui qui a organisé le 13e Ijtima, qu'Allah vous récompense, et spécialement les Jamaat de Koulikoro, parce qu'ici on a organisé ça, c'est notre site national de Hadikatul Mahdi, de Jalsaga, ici. Vraiment, Allah récompense tous les membres qui sont participés pour l'organisation de l'Ijtima national et l'équipe de restauration aussi, vraiment, le Sadr Lajna de Koulikoro avec son équipe et Kaïd de Koulikoro, ils ont fait grand effort pour accueillir les Khuddam Atfal des différentes régions qui sont venus. Qu'Allah vous récompense. Tous les participants qui sont venus, qu'Allah vous emmène en bonne santé. Et spécialement l'équipe de MTA Studio aussi. Vraiment, cette année, les responsables de MTA Studio m'ont dit que Sadessab avait fait une demande. Et vraiment, on a remarqué qu'avec les Khuddam al-Ahmadiyya social media, avec les MTA Studio, alhamdulillah, il y a beaucoup de gens à suivre cette conférence nationale. Qu'Allah récompense tous les membres qui sont participés pour l'organisation de l'Ijtima national. Qu'Allah vous récompense. Amir ko dagra bana lakra sallallahu alaihi wasallam aka dagra be atinya ko ya lakra ko mal de yashkuru nasa kurita mami ni mo go barakata aw we ma la barakata we ta ga barakata alaka ala nya ta ala ala bebe ke sauri ako mana abi barakata ni hinje no nun nye bulu ke ka ikma ako kara jumado ako odamu kan mubarak ko na ka da kalofla yani kalofla ma ce o ka fo bita sabatin dubaina ako kara ala da ba kuma ako fo national fo faydu sodron mistero minu nye apa barako ako no boray asega ngine piu dumini kwenye be minu mulu no dia to anjo me adi ya me ngan mo ngono kono pale on de be si ka nya tiro nyona laba albe kele ma babu mutum law fo ni minu gona ba no bismillah ni soja baba kele kele ko o kumana ambe gele ga hakli do
ñoo boña ani ñoo ko ban ya ma e ko ki afu cedo mata da da bai ne ma mata ka ta kana tigi ko mo malle ma shukuri nata ma shukuri la da kuri yabba anga ma ko ta Alhamdulillah, et les Jamaat de Koulikoro, ce que presse écrit aussi, hier ils ont fait interview aussi, et puis par journal aussi. On remercie aussi les médias de Koulikoro aussi. Vraiment, ils ont accepté l'invitation pour être présents dans notre cérémonie. akwai jama'a kulkuro ye atoy di media mi la galta ni ka ya te ko ga ni mano du mano ga toto pelela duma cherli mai duma chaya je ko no toto o nana ni mai dere mi ga amiru ko abu ko la anga imtia burbu kana ako sodura jinu ko kana ina kana bara a cher je ni o nana ina ko je pa me nye bala o to bala. Alhamdulillah, c'est que le Sadr Sahab m'a fait les rapports que Alhamdulillah, cette année 13e Ijtama national, il y a 16 régions à participer et tout le nombre de participants, c'est 643 participants cette année. Oh, ma be parle ma ta be ke me woro ma ke me woro ani jodi 643 43 ah ma ke me woro ni binani ani saba atpal ni program ma be parle ma aka sigiro man tan saba na inshallah Et Alhamdulillah, c'est que Sadr Sahab m'a fait les rapports que cette année, quand ils ont fait différents tableaux de compétitions sportives, connaissances, plus celui qui envoie les rapports régulièrement, ils ont donné les points. Mais Alhamdulillah, cette année, ce que Sadr Sahab a dit, que la région de Sikasso est meilleure région, c'est ça, Almenami sera remis aux régions de Majlis Khudam al-Ahmadiyya de Sikasso. Participer baro grege da passer la ko chana sikaso ye to Le Kaïd peut venir avec missionnaire qu'on Maintenant, à la fin, Inch'Allah, on va faire une prière silence. Vraiment, on prie que toutes les délégations qui sont venues de différentes régions, que vous retournez en bonne santé. Parce que Sadr Sahab m'a expliqué qu'on veut faire vite les programmes pour que vous retournez en vite avec la situation du pays. C'est ça, Inch'Allah, après la prière silence, les délégations peuvent aller contacter les responsables de restauration, le manger aussi est prêt. Comme ça, Inch'Allah, on prie qu'Allah vous amène en bonne santé. Et quand vous retournez au votre majalis, vraiment, il faut retourner avec une chaleur pour que l'année prochaine, doubler les participants à chaque localité. C'est ça, c'est l'avancement de Majlis Khudam al-Ahmadiyya. Si cette année, c'est 600 et quelques, il faut que l'année prochaine, ça doit être double, jusqu'à 1200 et quelques. C'est ça notre souhait. Comme ça, on va voir que Majlis Khudam al-Ahmadiyya en train d'avancer. Chaque localité, ils ont bien sensibilisé pour que l'année prochaine, il vienne au Ijtama national en double. La jona kadaka jamana era la halaka mo bo wasiga segi jona kasi sero la kadaka jamana la hala mo yoro do sega bol fira ko kama mana ni seli kirasita dumini la benedu
Fabta dum ni ga mi ga mi se ga zero ro ko ga siram na mu to kate jona kada ka ali klefe yoro do bul mati o kama ayni ko Allah ban ko sodri ya la ka ko to ay di do kira ko da pana katla ka mo samo da ma shi kana ga sira ka aw nu manana to mi ko ka seni aw nu manyete inshallah bismillah doa आमीन।